février 2018 Ibeka est président, Boubé est premier ministre, Boubé est ministre des Financiers. À quoi aucun ni l'annini son kera amaka ke sariyae. Ou a sur élection au Mandja. Konga ouati gouvernement kono, ou le opposition na ubado. Wari bon ministri, ani ministri chama tungo. Ko son kera l'annini mima. A warite jamana kun kaseka a laidu time. Nga no fora ekol karamogo te grevu dabla. Ni grevu mena a laban fanga soroli be geleya. O nga nu sonama ka fokala walali be ke fo fanga soro kofe. Ekol karamogo be sigi klasi kono. Bange bago ba foko soro kera la benkera kan. Dimin be dogoya fanga soroli be nogoya. Ko kelendoron de kera kunye. Ko nyongona de fana chaman kera fanga nyinin kama. Kunu hakili bala ibeka tara kay kata fo ko terrain ko nyene bora. Sirako ministri o tari jo terrain no krefe Afrique du Sud. Ko jata kanu bo télévision na ko ibeka ya fo ka ya ke ko terrain ko nyene bora. Ko kay ga obe tegere fo fanga soro le terrain te. Plateau kelen kan ya Mackenzie a benyene fora. Anya ni be fo 2018 fambe. Ko kasoro ko ulu be opposition ulu ba do ko ministri mi me warbo na maswama wa ministri famba maso ko sariya intara tendi ko kama alors femi sorola ngalo ni namara kono ni wakati sera obeje yaw su kora chuko klebeje Makenzi ako ekol karamogo ma ko sariya intara tandi. Oh. Comme nous faisons coup d'état kele 2018 août. Fanga kura munu nana Ashim Goïta. E kulu fana e wala karamogo wulila ulu fana e wala karamogo wule ko ka foko awo an sona ko la nyinima amba la waliya ka hake di awma ko ka soro ko ulu ba don kunu ya di e wala karamogo ma ko jamana barakela to fana be wuli ko ka nyogona du fana ma ku ba do ko tese ka ke ko nga ko Ashim nu fana o ke kunjona ko Ashim nu fana ko ekol karamogo famba e catégorie B ko war manchan wa ko mangam B na ndi ko be dobo mangana. Maintenant où est la différence entre Ashim et Ibeka? Ibeka kume fanga nyini na o ekol karamogo wole kana problème ta la ako joli fin en sona bema ay do classique on otoron fanga sorole Ibeka iba ekol karamogo wulla ara côté abune atara palais la ka sona CICB la combat appliqué ko wala sa bengana amu foya ako Ashim fana nale o fana ekol karamogo wole ko sona ma ko kasoro ashiko fanga kura ba do ku tese ko nu ya ke ko tobe wuli ko nga kulu kumba kela ko pour la paix ko bengana la fiakana wa kulu kumba do ko ekol karamogo chama catégorie B de ko nu ya ke ko ekol karamogo chama be afoko on ya soro o lubu sembo kelela ekol karamogo to munu be nulu ka chan e catégorie A la alors nulu ma soro ulu tese ka keleke donc la majorité satisfait la minorité bla et puis quoi pour la paix sachant très bien où est la différence entre Ibeka et Ashim choquel Ashim churande choquel de borani ni angunten kalama akoy kol karamogo Ibeka ya nege article 39 dit auma février 2018 parce que élection tout prévoit lembe en août juillet et août 2018 sachant très bien que warte kake ko d'ailleurs gouvernement majorité chi tuma swama konga pour que kakalafli fanga kura soro wenga lontika oyi fanga soro le uklara ku ban M5 wulile pour que ka fo ku be manga sumaya Ibeka tra CICB la kaba appliquer ko ka soro atese pour la paix o ko fanga kura fana nale le 18 août kulu fana ya wole ku bese ko ka soro ba do nu ya di awma to fana be na ko ka duma mais kulu fana ngania tunye munye ko wala sa ko la paix comme Ibeka la paix kulu fana ngania tunye munye ko comme ekol karamogo chama ye catégorie B o war mancha donc nous e chama ta dama alors chama mi fara ka bo to fitin mulu tabeto alabolo diviser pour mieux régner
à côté ka fla bela ko c'est la décision politique ko ibe ka décision politique ta pour un objectif politique février janvier 2018 ka kla ka décision politique ta CICB là pour un objectif politique la paix sociale ko ashim fana nale ka ibe ka bin ko ye jamana tiena avec marani ngaloy tiente ka fo ko ashim fana nale ko ashim fana ma tien fo ko karamo ye shogal de abbe fo ko 18 août munu fana na fanga la ko lu fana ya fo ko karamo ku be se ko ka soro ku ba don ko nous a dit nous ma ko to be wula no fe ku tese on donne ici kalama où est la différence entre Hashim o la nyafo boatara boafitini nana Hashim e bubu koroba bubu fitini dara bubu koroba nana Choguel primature là oh Mackenzie akoko mo appliquera mais enseignant do fo mopti Juma émission Bané, Aya Tianga CDR président Maïboli qui nous a transmis. À quoi effectivement Hashim Nale, Choguel et Moufo, à quel atteint un enseignant de la mer. Oui, bon, ça va, comment tu vas? Et la famille, j'espère que tout va bien. Alhamdulillah. J'écoutais tout de suite l'émission sur Radio Sangala que Radio Bata a eu à faire là-bas hier. Il parlait des enseignants, donc il y a un petit éclaircissement qu'il voulait apporter quoi. Donc je ne sais pas si vous allez vous voir dans la journée ou pas. Donc si possible, il faut lui faire part de ses propos, il faut l'expliquer ou bien il faut lui dire de se renseigner jusqu'à présent par rapport à l'article 39, car il y a une partie qui n'a pas encore bien saisi. Quoi. Donc du côté de Assimi, lorsque Assimi était venu au pouvoir, il l'a appliqué. Ils n'ont pas seulement dit qu'ils vont l'appliquer, mais ils ont appliqué l'article 39 dans son intégralité. Donc on a eu une augmentation d'autres 50 000, d'autres 20 000, d'autres 23 000. Le minimum c'est 23 000 francs. C'est les enseignants catégorie B2. Donc catégorie A, d'autres ont eu 100 000, d'autres même 150 000. Voilà, en fonction de l'ancienneté de tout chacun. Tenant les catégories, les indices et trucs comme ça. Maintenant c'est pour la deuxième fois. Donc on peut dire que la grève l'année passée c'était article 39 saison 1. Donc qui s'est bien soldé lorsque Assimi est venu au pouvoir avec les CNSP. Donc ils ont vraiment appliqué. Maintenant à ce moment-là on avait dépassé, comme on l'appelle, le statut général. Ils étaient à 1200 et nous étions à 1382. Mais c'est avec Choguel qu'avec la grille unifiée, donc ceux qui étaient à 1200 sont venus aujourd'hui à 1382. Donc l'écart qui existait, il faut que cet écart soit toujours quoi. Donc c'est pour cette deuxième fois là qu'on dit que ça ne peut pas être appliqué. Sinon l'argent là ne dépasse pas 20 milliards. Sinon c'est bel et bien possible pour l'appliquer. Si le gouvernement avait dépassé les recommandations les mois, pourquoi augmenter ces autres? Pourquoi ne pas diminuer tout le monde pour qu'on puisse être dans les normes? Voilà, j'aimerais que tu lui dis vraiment de se renseigner sur l'article 39 car l'année est en septembre. C'est-à-dire au mois d'octobre, au mois de novembre, décembre et mars, tu bien. L'article 39 a été appliqué intégralement, même chez les retraités. Les retraités du mois de, il y a le mois de juillet, le mois de juin, le mois de mai et le mois d'avril. C'est pendant ces 4 mois ils ont reçu des rappels de 6 mois quoi, pour rattraper les 2 ans. Donc j'aimerais que tu lui fais part de ces propos, dire que l'article 39 saison 1 a été appliqué, les ASMI ils ont donné, c'est les enseignants en activité. Et au même moment, ça a été accordé aux enseignants qui sont à la retraite. Maintenant, c'est cette deuxième fois qu'ils ont augmenté au niveau du statut général, parce que la première fois, ils avaient augmenté, ils étaient à 920, ils sont venus à 1200. Donc nous, on est à 1060. Donc on nous a relevé jusqu'à 1382. Donc cette fois-ci, là, ceux qui étaient à 1200 sont venus à 1382. Et c'est nous qui étions là-bas. Donc l'écart qui existait, il faut que ça continue toujours. C'est pour cela que l'article 39 est là-bas. Parce qu'au début de la grève en 2016, on avait demandé l'harmonisation avec les collègues de la sous-région. Tu sais, maintenant le bac du Sénégal, le bac du Niger, le bac de Guinée, pratiquement tous les sujets sont les mêmes. C'est grâce au coronavirus là que les examens ont été décalés. Sinon, c'était prévu que à partir de 2020, tous ces pays-là vont faire le bac la même année. Et c'était le même programme. Donc c'est en fonction de ça qu'on avait demandé l'harmonisation avec les collègues de la sous-région. Mais à ce moment, le gouvernement disait qu'il n'avait pas les moyens pour nous harmoniser avec la Côte d'Ivoire et le Sénégal. Mais ils disent qu'ils vont nous donner le statut, l'article 39, tout en mettant un écart entre nous et le statut général. C'est dans ce contexte qu'ils ont donné l'article. Sinon, tout ce qu'ils disent politique là, c'est pas vrai.
pas vrai. Il faut le dire vraiment de bien se renseigner. Si ce n'est pas possible, tu peux m'envoyer son numéro comme ça, je peux lui envoyer des vocales. Voilà. Merci, vraiment. Mackenzie, émission Bana Jumado, Mopti Kono, Radio Sanka. Sanka, la radio de mon père, Maître Kassim Tapo. Enseignant, a une précision d'Yama. Et aujourd'hui, l'un des membres de mon staff d'information et de communication, l'ambassadeur de Kuchala, a expliqué. En balmaké enseignant, il bora ka mun fo sisan. Ako article 39 au shogele mun fo asimi nale ayu wole ka fuye kabala waleya. Wa ayake. E shogele mun fo fona ko ashiminga fere tunye munye. Ko komi école fukaramuga chaman be catégorie BD de la. O catégorie BD wari mbe farawlukun a chale watan do wanani ani keme woro. Ko ashim ko awu kabulu de chaman take. En Balmakengo, effectivement, Hachimi a appliqué Tchamanye, Watan Soro, au Faraluka Saraka, Wanani Farlado Taka, Wanani Anikime Woro Farlado Taka. Comme nous me catégorie à la Wakeme, Wamuan Farlado Taka, Wabisba Farlado Taka. Ou Halekol Karamugo me retraiti là. Ulu Chama, Kaloro rappel Kara Uluye, Kuka Warsara. Ko Faranga Flanami ne Kellen Flenoye saison D, avec Shogel D, Ko de Manyenebo. Shogel D saison D de ko blocage keraye. Ya famu. Ako pourtant aklina mun fleniye. Ko depuis 2016 muna ulu ya nyini parce que ko iye mo ere de ya nyini ko ka anda fe jamana imbe bagi sujet be ke kelenye. Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée, Sénégal, Niger ka be bagi sujet ke kelenye. Donc niko ka be ka bara ke kelenye be ka sara ke kelenye. À travail égal, salaire égal. Oh, ko jamana ko katese ka enseignant Mali enseignant ni jamana to ka enseignant ka saraka kelenye ko nga abe do fra Mali jamana enseignant ka saraka mumbe uni jamana barakala to bo kelena yana ka war soro ka se ka ni Burkina ni Côte d'Ivoire ni Sénégal enseignant be saraka kelenye. Il s'agissait d'harmoniser la grille des enseignants avec l'ensemble des enseignants de l'espace CEDEAO parce que il est prévu que sujet beka ke kelenye ko coronavirus nanajo. Akoko ororla oda aklina nana tende ashim nalen fana ya la waleya oda to ulukun dona classe kono we keleba ja shogel de boraka fa ashim ku fana kinye jide dawkan ibeka wole ga jide dawkan février 2018 bois passer le deuxième mandat là aiba après M5 nana u boraka kelebi bois minele a couronner tarasi sibe la ka sonama. O ko ashim fana nale gol karamugo wulla ku joni beri ashim fana corona ko fana wole ko aw komba appliquer o fana do duma usele chamanche la ko shogel tafuye ko nteble o shogel ne bi nyini ngaw amun tan shido ashim dala ja ashim fana gol karamugo negendi shogel le ko ashim sachant ka kumba don ko na de gol karamugo ma ko to fana be na wuli ko nga comme ibeka pour une décision politique d'état. Ko awati ils avaient besoin manganga sumaya. Donc manganga sumaya mo klo mun kadu wi wole ko fuye. Ka doni nduma e gol karamo ni sojara we wananandi do ma wakole e gol karamo ni sojara après changer le nyefla la ko sogal tafuye ko nte a totemble. Mackenzie, c'est la question que moi je me pose. Ni ibeka boray kate tien fo mogoyi. Ni ibeka boray kabe leidu futa mogoyi ni beka boray kabe jamana dew negen ko jamana shitse ka tati oni ashim fana na jaw fana yol karamo negen shogal de borani ni gundoyi ko ceux qui ont fait le coup d'état les auteurs du coup d'état de 18 août kulu fana nale kulu fana ni de ko kasoro ku ba do ko nu ya de yol karamo ma ko to fana be na nyini. Alors la question ou la différence entre l'ashimisme et l'ibekaïsme, une différence bouche. C'est ça la différence, Mackenzie. Ok? Alors, Sarai, Shogal Koko, Uluk me opposition na. Kulu ya me awati, ko gouvernement ministry, Kerengena Warbo ministry, ko ya foko jamana tesa warikoro. Okunye join. Qui était le ministre des Finances janvier 2018? Boubou Sissi. Oh, Mackenzie. Awati.
et puis ala kanda mamounye premier ministre Boubé Maïga Saria Intara le 16 janvier 2018 Boubé Seguera je crois le 1er ou le 2 janvier Boubé qui era premier ministre le 1er ou le 2 janvier 2018 donc on crée au flau kofé Saria Tara assemblée la Boubé premier ministre le 20 et quelques janvier 2 semaines décret Tara Boubé premier ministre Boubé de Tarani Saria assemblée là Atale Boubé déclare que décret bon Maganji Mamou Famou premier ministre ga tani Saria assemblée là Konye hakedi gol karamogoma ka kila ga décret boko hakela waliali a Saria kise flé Wati kera Saria te kala wale gol karamogo bora depuis tawye wari bo ministre wole comme Saria imbora ala mame onde ata iga premier ministre na nai kay ni wara hakedi gol karamogoma edunde war bo ministre e munaibi bangadi bubu à l'assemblée bubu e mfo député yanga lame. Nous sommes dans un monde, et en particulier nous sommes dans un pays où les ressources sont limitées, très limitées, face à des besoins qui sont illimités. Et donc c'est notre rôle au niveau du ministère de l'économie et des finances de faire des arbitrages. Et effectivement sur l'ensemble, sur un certain nombre de points qui ont été soulevés comme étant des points de blocage, le blocage vient du côté du ministère de l'économie et des finances. Parce qu'il est difficile pour nous de répondre favorablement à certaines des demandes qui nous sont arrivées et continuer à assurer certaines dépenses prioritaires et régaliennes de l'État. Si on répond à ce qui est demandé aujourd'hui, demain on ne paye pas de salaire pour l'ensemble des fonctionnaires de l'État malien. Ce n'est simplement pas possible. La prime de documentation dont le ministre a parlé, quand vous l'ajoutez à la prime de logement qui est demandée, quand vous vous situez au niveau auquel ça a été établi par les syndicats, ce qu'il a dit, 100 000 francs pour la catégorie A, 50 000 francs et puis on descend. Les deux réunis font 161 milliards de francs CFA sur l'année. La masse salariale du système des deux cycles dont on parle aujourd'hui est à 124 milliards de francs CFA. C'est ça leur masse salariale. Et donc nous augmentons, en répondant oui à ça, nous augmentons de plus de 100% la masse salariale existante. Alors que celle qui est en cours même, nous avons des difficultés déjà à pouvoir les honorer. Donc ce serait mentir aux uns aux autres de dire que nous pouvons faire ça. Et même quand vous divisez ça par 2 ou même par 10, ça devient difficile pour l'État. Parce qu'on parle de 63 000 personnes. L'effectif, c'est ça. 63 000 personnes qui sont concernées. Et donc même quand vous donnez 5 000 francs CFA, vous faites le calcul, vous arrivez à des proportions qui vont à 8 milliards, 10 milliards, 13 milliards. Mais même 8 milliards, 10 milliards, 13 milliards sur une année pour l'État, c'est difficile dans le contexte actuel dans lequel nous sommes. Donc cela aussi nous a poussé à dire non, ça ce n'est pas possible parce que ce n'est pas soutenable budgétairement. Boubouko, député Ouma, à quoi on veut dire kono wa ambe jamana kono jamana min ka soro ka dogon aka laɲini ka bona ka soro ye ako ko ni sugu kɛra waribon ministri ka baara n'a jɔyɔrɔ de ye laɲini ani mun bɛ se ka kɛ ka lajɛ hakili la mun bɛ se ka kɛ n'a tɛ tɔɲɔ lase jamana ma a tɛ dankari laɲinikɛlaw fana ka hakɛ la arbitrage a ko fɛn min bɛ yen bi k'a fɔ ko laɲini tɛ ka se ka kɛ ko olu de bannen don ka tɛ k'a kɛ munna ko ka da kan a ko ni jamana ko laɲini min kɛlen kɛ bɛɛ bi ekɔli karamɔgɔw fɛ k'u b'a ɲɛnabɔ ko sini k'u tɛ se ka Mali baarakɛla tɔ si sara sinon qu'on ne pourra payer les autres satisfaits ko catégorie A déjà u bɛ ka 20,000 ɲini ye an balimakɛ kɛra k'o de fɔ sisan ko Hachimi ye 20,000 d'u ma catégorie B k'u bɛ ka mun ɲini ye prime de documentation 50 000 francs. Oh, en balimakɛ bɔra k'o de fɔ sisan ko Hachimi y'a appliqué ko dɔw ye 10,000 sɔrɔ catégorie B catégorie A ko dɔw ye 20,000 sɔrɔ dɔw ye 30,000 sɔrɔ bubu ko k'u bɛ k'o mun ɲini 20,000 30,000 ko n'i ko k'i b'a d'u ma ko u bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min n'a ka kan k'o bɛ taa ekɔli karamɔgɔ 65,000 65,000 wari min bɛ ka ɲini 20,000 ani 10,000 ye catégorie A et B ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa jɔ fo miliyari 100 ani miliyari 54 na ko k'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ gansan ka sara maliyɛn bɛɛ ka sara t'o la k'o ye miliyari 100 ani miliyari 24 de ye ko n'i ye miliyari 100 ani miliyari 54 min u ka laɲini sɔngɔ ye mun ye n'i y'o fara u yɛrɛ ka sara min bɛ yen bi
ko lu ka sara min be bi no ye miliyari 100 ani miliyari 24 ye ko soroli kalo kalo la ko ye kata banani de jamana ma mal salariat déjà école karamɔgɔ ka sara gansan miliyari 100 ani miliyari 24 ko soroli kalo kono o gɛlɛya ye ko janko u bɛ laɲini min na o laɲini bɛɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o ye miliyari 100 ani miliyari 54 ye n'i taara o fara u ka sara kɔrɔ kan miliyari 100 ni miliyari 24 k'an bɛ taa jɔ fo miliyari 130 kɔ ko mun yɛrɛ bɛ yen bi o sɔrɔli ka gɛlɛn kuma bɛ dɔ in ma ko ni jamana ko k'a bɛ se k'a tɛ se ko o de kama il préfère ne pas mentir ale b'a a fɛ a kana nkalon tigɛ mɔgɔw ye k'a fɔ mɔgɔw ye mun tɛ se ka kɛ k'a f'u ye k'u bɛ se a ko ale tɛ nkalon tigɛ a ko je préfère ne pas mentir au peuple ko n b'a a fɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni ka nkalon tugu ye ko bi jamana bɛ yɔrɔ min na a tɛ se ka kɛ a wari tɛ jamana bolo a ko an ka bisigi yɛrɛ catégorie B'w olu ye 1000 ye catégorie A 20,000 ko nka an ka bisigi an ka kɛ 1000 yɛrɛ ye ko n'i ye 1000 fara mɔgɔ 65,000 kan k'o bɛ taa jɔ fo miliyari 8 na ko miliyari 8 bi ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko a sɔrɔli ka gɛlɛn jamana yɛrɛ ma o ye 1000 kuma bɛ 10,000 ma a ko budgétairement a ko jamana tɛ se ka supporter k'a wari tɛ jamana kun a ko ale b'a préférer ka tiɲɛ fɔ k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ a se tɛ jamana ye a nafolo t'a bolo a jigi t'a ye o ka wusu ale ka n'i jɔ ka nkalon tigɛ k'a bɛ se sini n'a ma se ale ka kɛ kuma fila fɔlɔ ye o tɛ se que Boubou a dit devant les députés Mackenzie nin kɛra ka Boubou to premier ministre la u bɛ ka élection ɲɛɲini Boubou y'i da bɔ a la ni plateau kelen kan cheminot nalen Choguel ye terrain ko min fɔ cheminot ko k'olu fana taara Boubou bara ko terrain kunkolo an y'a ye télé la k'a bɛ min de Boubou ko k'aw y'a ye télé la cogo min ko ne fana y'a ye ten de ni plateau kelen kan a ma kɛ yan cheminot k'olu ni Boubou ye ɲɔgɔn ye k'olu ko ministre transport taara Afrique du Sud ka t'i jɔ terrain kɔrɔ ka terrain photo ta ko terrain tɛ ka na Boubou ko aw y'a ye wari tɛ min na cogoya min na dɛ ko ne de fana y'a ye ten Boubou mun kan ka wari bɔ dɛ k'ale yɛrɛ tun t'a kalama ko mɔgɔ taara terrain ɲini na kuma bɛ k'a fɔ ko fo terrain sanna k'o bɛ nalen k'ale yɛrɛ t'a kalama cheminot y'a fɔ an ka plateau kan yan député kɔrɔ k'u ma k'a wari tɛ yen ale b'a préférer ka taga o ka wusa a ka nkalon tigɛ Mackenzie bɛɛ y'i da de élection kɛra élection kɛlen ka ban Boubou ye premier ministre ale min taara ni sariya ye boîte talen Boubou bɔra ka mun fɔ enseignant ka wariko la an ka Boubou lamɛn. Nous sommes confrontés à la grève dans le milieu scolaire, dans le milieu enseignant. À la suite de l'adoption par le gouvernement d'un statut particulier autonome au bénéfice des enseignants, déjà ça s'était traduit par un traitement significatif qui a quand même abouti à faire augmenter les différentes rubriques. Les revendications que nous avons eues cette fois-ci, sur les 10, je crois qu'il y a 7 qui ont trouvé, une satisfaction. Parmi les 7, il y a cette affaire de prime de documentation qui n'était pas prévue, qui n'existait pas, mais que nous avons accordé. Et donc l'incidence, c'est quand même 3 milliards. Ça, il faut le dire, c'est quand même 3 milliards l'incidence. Et puis, sur les 3 autres, il y a 2 qui sont à caractère réglementaire et législatif. Il y a une qui est à caractère financier, qui a une incidence financière, c'est la prime de logement. Prime de logement, vous savez, nous avons 63 000 enseignants, sur lesquels il y a 55 000 et quelques qui relèvent des collectivités. Si le gouvernement accepte les propositions qui lui sont faites, ben c'est 55 milliards l'incidence financière. Si nous réduisons de moitié, bon, c'est 20 et quelques milliards. Si nous acceptons même le quart, c'est 12 milliards. Ce que je sais du pays aujourd'hui, c'est de dire que ça n'est pas possible. Et quel que soit mon souci d'éviter une grève, je ne pourrais pas dire ce qui n'est pas possible. Je ne pourrais pas accepter ce qui n'est pas possible.
Je préfère dire la vérité parce que dans le syndicat, c'est aussi ça. Il faut tenir un langage de vérité. Ça ne sert absolument à rien que sous prétexte, parce que je vais éviter une grève, je vais accepter ce qui n'est pas possible. Boubeiko, ako grève min filɛ nin ye kalanko hokumu kɔnɔ laɲini hakɛ min ɲinina n'o ye laɲini tan ye sigikafɔ min kɛra gouvernement ni école karamɔgɔw ka cidenw cɛ a wolola bɛnkan na laɲini 7 kan a ko laɲini 7 min n'u bɛnna o kan ko dɔ b'o kɔnɔ ni o ye école karamɔgɔw ka soko o prime ko o hakɛ o musaka bɛ taa jɔ fo miliyari 3 la a ko laɲini tɔ min fana bɛ yen ko laɲini kelen b'o kɔnɔ n'o ye fɛn dɔn laɲini 3 o ye prime de documentation ye u mago bɛ gafe minnu na ka se k'u hakɛ kɛ u ka syndicat bɔra plateau in kan yan fɔnba kelen ya bɔra yan'a ka bɔ ka taa fɔ ko Arazbachu ma lamɔ ko coup d'état kɛla don ko faso cila don fɔnba kelen plateau kelen kan yan payitaw y'a bila ka na yan u tilara ka t'u sigi ka communiqué sɛbɛn kɔfɛ ko Arazbachu a ma lamɔ faso cila don tɔgɔ ɲinina don enseignant jugu don u kelen yan plateau kelen kan yan u ko Boubeyi ko laɲini ka laɲini kɔnɔ ko soko fana hakɛ b'a la k'u bɛ ka prime min ɲini u ka soko la n'u mitera yɔrɔ minnu na walima dɛmɛ min bɛ se ka k'u ye soko hakɛ la ko musaka bɛ taa jɔ fo miliyari 55 ko miliyari 55 an ka bisiki yɛrɛ sa ko o kilancɛ u ka laɲini ka bɛn o ma ko bɛ bɛn miliyari 20 ma k'an ka bisiki yɛrɛ sa ko u ka laɲini a kila 3 ko bɛ bɛn miliyari 12 ma ko a kila 4 miliyari 12 ko hali miliyari 12 ko jamana tɛ s'a kɔrɔ ko l'État ne peut pas yɔrɔ Bubu ko ya ko miliyari 8 ko jamana tɛ s'a kɔrɔ Bubu ko hali miliyari 12 ko jamana tɛ s'a kɔrɔ Bubu ko hali ni ale ka hami ye ka école karamɔgɔw k'u bila condition kɔnɔ walasa grève ka kisi ko nka fɛn min t'a bolo k'a t'a bolo k'ale ŋaniya mana ɲɛ cogo cogo k'a wajibiyalen b'a kan a bɛ jɔyɔrɔ min na a ka tiɲɛ de fɔ k'ale delila ka kɛ syndicat ye dɛ ko syndicat kɔrɔ de i ka tiɲɛ fɔ i ka mɔgɔw ye aw bɛ ka mun ɲini he a bɛɛ tɛ ɲɛmɔgɔw kun an bɛ Bube ɲininka o sariya min ko ka nin di o sariya taara janvier kalo tile 16 e Bube de tɛgɛ ye sariya in ta i ka gouvernement ka taa n'a ye assemblée la o don e ma sariya in jate k'a lajɛ a bɛ bɛn musaka ma se tɛ wa se bɛ wa a ye taara ni sariya ye assemblée la ko école karamɔgɔw an bɛ nin di aw ma sariya kisɛ min b'a la waleya fana k'a waleya wagati fɔ k'a décret ta 2 jours après le 26 ou le 1er janvier anciens ye sɛbɛnni kɛ k'a bɛɛ bɔ yan nɔ yɔrɔ mɔgɔ tɛ sɛbɛnni kɛ école karamɔgɔ bɔ u y'a bɛɛ sɛbɛn u y'a bɛɛ kɛ k'a fɔ sariya in a taara le 16 janvier la loi a été promulguée le 16 janvier a taali yɛrɛ ta assemblée le président de la république y'i tɛgɛ bila la janvier kalo tile 16 san 2018 et son décret d'application signé le 26 janvier 2018 Boubeyi était le premier ministre Mackenzie Boubeyi ko ale bɛ jɔyɔrɔ min na wajibiyalen k'a ka tiɲɛ fɔ munna o don ale ma taa tiɲɛ fɔ ko loi min talen filɛ a tɛ se k'a lawaleya aw kana décret ta munna Boubeyi ma tiɲɛ fɔ janvier loi tali la a ma fɔ février décret tara a ma fɔ anciens ye mars a ma fɔ avril a ma f'u ye mai a ma f'u ye juin a ma f'u ye k'u tɛ se juillet premier tour kɛra a ma f'u ye k'u tɛ se mois d'août deuxième tour kɛra a ma f'u ye k'u tɛ se fo buwa talen filanan la prestation de serment kelen kɔfɛ de Boubeyi taara fɔ ko non k'an tɛ se c'est ça la vérité. Qui sait la vérité se tait sur la vérité est complice du mensonge. Mami be tiɲɛ dɔ k'i da de tiɲɛ kan o ye ngalon dɛmɛbaga dɔ ye. Munna Boubeyi m'a fɔ enseignants ye janvier ko hakɛ min dira aw ma k'a wari tɛ yen. Munna m'a f'u ye février. Munna m'a f'u ye mars. Fo i bɛ ka talen kɔfɛ de a nana ko wari tɛ yen. Mackenzie u bɛ yen nin fɔ dɛ. An ka sokɛlɛ yɛrɛ lamɛn an ka miiri sa i bɛ Bubu ye nkalon tigɛ école karamɔgɔ ma marché a wagati ka bubutigani ta ka taa ko Bubu ye bubutiga ye a ma kɛ yan Bube yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɔra wagati ko wari bɛ yen ko Bubu de bannen don ko école karamɔgɔ ka wari a bannen don pour que olu ka fɔ Bube ka taga
ko cheminot ka wari abe Boubou bané no pour que cheminot ka boko Boubou Igataka arrête kana place là. Et quand Boubou est arrivé, certains même ont dit que c'était Boubou la raison et la cause du blocage. Depuis quand le ministre des Finances peut dire non à son premier ministre? Depuis quand le ministre des Finances peut dire que le premier ministre m'a compté? Quand le président de la République est compté? Que Boubou devait qu'il y ait trop tien. Boubou devait que Soumaïla fait Boubou trop tien. Au Befora RPM m'ont fait. À Fora fait jusqu'à ce que RPM m'ont do bora. Quand faut m'enseigner. Aïe nani monsieur anga Boubou gain. Vous êtes timide. Ce qu'elle débora naï. Kouni mouza timide n'y aurait assemblée là. Ko mouza timide kouma. Ko aïe na demande de quoi Boubou gain. Kamba gain ka béalidi. Ce qu'elle débora naï. Quand t'as regardé Djega y ne pouvait pas monter diamant. Nous, ce n'est pas le départ de Boubou. Comme l'Assemblée nous a demandé d'introduire une motion, de demander une motion. Quand on a demandé à Boubou Boubou gain, même au sein de l'RPM, certains étaient là. Asma Mougou, ou Klabé. Oh, Boubou yere bora quoi tese kanyenebo. Oh, Chogal ko wugati de enseignant Makao Jodo, KBC. Anga Chogal ere la mebi, Chogal ere be Boubou placé là. Boubou Koroba be yere be Chogal. Anga Chogal la me. Donc c'est pourquoi je pense que l'autre juge a dit nos frères enseignants, certains pensaient que c'était un lapsus, je le fais exprès, c'est vraiment nos frères enseignants, parce que nous sommes venus d'une lutte ici, mais on était ensemble. C'est le résultat de cette lutte-là qui a fait que cet article a été appliqué. Et donc aujourd'hui, ce que moi je leur demande, c'est de faire preuve de compréhension, de discuter tous les enseignants qui sont lésés, le nombre 5% ou 10% qui sont lésés, faire les ajustements nécessaires et qu'on s'entende pour mettre les compteurs à zéro à partir de maintenant pour tout le monde et qu'on sauve l'école, qu'on sauve l'année scolaire, qu'on sauve l'école. C'est pourquoi moi je suis optimiste, sauf si peut-être il y a d'autres considérations que je ne connais pas, mais je crois qu'aujourd'hui on a besoin de faire un certain nombre de sacrifices. Parce que la situation du pays ne permet pas de rentrer dans un cycle de revendications à n'en pas finir. Aujourd'hui, il y a déjà de concessions, si le gouvernement les fait, demain d'autres syndicats vont se lever, on va rentrer dans un cycle infernal, on ne va pas nous en sortir. Or, on a trouvé que l'ensemble des textes qui ont été signés, les primes, indemnités, avantages promis, quand vous les mettez ensemble, ça fait 1400 milliards. Ça fait plus de la moitié du budget de l'État. Mais qu'est-ce qu'il y a un État qui peut faire ça? On est en guerre, les autres nous regardent. Ils viennent chez nous pour, certains perdent leur vie, on dit qu'il n'y a pas de moyens, on serre la ceinture, on dit qu'on veut vivre de nos ressources. Bon, les gens nous voient dans ça, imaginez un peu ce que les autres pensent de nous. C'est pourquoi je dis, une fois qu'on a l'équité, que chacun fasse violence sur lui-même pour qu'on puisse passer ce cap-là. Tout le monde est en train de nous regarder. Pour une fois qu'on montre que même sans l'aide extérieure, avec les ressources qu'on a, on peut serrer la ceinture et survivre. Beaucoup n'ont pas pensé que l'État allait tenir. Quand on a dit l'autre jour que le péage là, c'est sur ressources propres. Magenzi Chogal ko yol karamogo mo. Akol la nyini min kelen fle ou fe. Niyata kalaje. Hake min dira o seben hake mbe Mali kono niya be fara ɲɔgɔn kan. K'a bɛ taa bɛn fo miliyari 1 ani miliyari 100 caman ma. Ko jamana jɔn de bɛ se k'o wari bɔ k'a tɛ yen. K'a wari tɛ yen dɛ. Ko wa ko anciens kana ɲina k'an bɛ guerre la dɛ. Ko mɔgɔ wɛrɛw de fana bɛ ka n'an dɛmɛ. Ko waati min na mɔgɔw bɛ ka na an dɛmɛ. Yani anw ka an cɛsiri ka dɔ bɔ an ka laɲini na fini min b'an bolo k'o don faso jɔ wɛrɛ la. An b'o don tilali la an ni ɲɔgɔn cɛ. Ko anw bɛ mun de yeana yira di mɔgɔw ma an yɛrɛ kan. Ko o bɛ tɔw tigɛ an na de wa o bɛ tɔw dan na. Ko an ka fana an ka hinɛ jamana in na dɔɔni. Ko karamɔgɔ a ye hinɛ jamana la dɔɔni. Jamana bɛ guerre de la. Wa ko mɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ. Ko mais ni an kelen kelenna fɛn fɛn ɲina k'an b'a fɔ ko an mago tɛ diɲɛ la. Ko diɲɛ ka taa ka bɔ yen. Ko an yɛrɛ k'an yɛrɛ ta. Ko nka n'an m'an yɛrɛ ta an ka dɔ bɔ an ka laɲini fana la. K'a se tɛ jamana ye. Ɔ a nana bamanankan na k'a yɛrɛ ɲɛfɔ an k'a lajɛ sisan. O ye gouvernement de subvention kɛ maintenant u ka sara d'origine a fɔra dɔrɔn syndicat wɛrɛ wulila ko sisan olu fana fɛn ka d'u ma u bɛɛ ka kɛ kelen o de kama u b'a fɔ nin de ma harmonisation
Ah oui, ni diplôme bobolo saraka nga tekeli. Diplôme mimbi bolo naka dogo itse ka sarasoro mimbe teme mi étude bari. Donc kele kera o de charia ko harmonisation. Mais mimbe article 39 ko ako kuma mimba kono ko dongodo ni do farala fonctionnaire to ka saraka o nyogonde kanga fara l'école karamuko fara ta faraka. Donc si ça école karamuko ko comme yo do harmoniser ka to ka niveau là to no ne min soro o faraka utaka gouvernement ko atseka ketawo aw kumbe duguma gouvernement yo sama kata be sanfi si ce ton nous fara ko ku be ka sama kata be yo be égaliser. Donc si ça les compteurs sont à zéro. Si ça des do fara la fonctionne utaka do be fara au fana taka. Mais na ko si ça do ka fara utaka do be wuli tuguni ko do ka fara mais gouvernement c'est ko au pays avec ce ordre là c'est ka sara yereke parce que Mali là si ça me fait fo Mali on ka famu ya do ambe yo mois kono sharia do be ko soro mimbe kuro jamana kono l'impôt ni taxe ni fembe à 35% on manga teme au cas salaire ni indemnité nous c'est-à-dire sara mimbe ke kadi fonctionnaire ni convention mais sigila kana teme bisabanduru o de be yo mois kono Mali be fo 41% binani ni kononto. Donc en gros là na man kolosi Mali bena bi aka finance bena bi dingen kono ala kan kisola aflana ni si ça nema foko 35% au début di fonctionnaire Mali est 20 millions de millions muga ni fonctionnaire beta ku faranyonka 70,000 personnes. Donc ni o bejate o kanga mugo son hakilla ambe gelea minasisa ankanga keliminonse kadenga sodasuma ankanga réforme ke ankanga ga ambassade entretenu à l'extérieur Mali togo kase kafo. Donc ni o bejate o de kama ko ne ko ba dili am balmaw fe école karamako ou ka son anga compteur bla à zéro à partir de maintenant. Parce que ni sama li kerala ni gouvernement masika minke ulu beta grève là atena nyanabo yon ne be perdu jamana de perdu parce que école karam école don se kata kalanki o de kama parlement des enfants et retara école karam ko deli sikinga kuma be sena sisa abese dalendo ala ka fa be nyana ne ko ni dalendo ala ko solution be sorala parce que mba donc l'école karam o betla ka famu Shogel ko ako jamana be yoro mina bi article 39 munyinina ko ni faranka fenfe kara barakela to be kun o nyogona hake ka fare ko karamo kun ako no kera ko jamana tisika ke na kera ko jamana be bi kala bayre ko mo wore sitisika sara magenzi ninte bubu ka phrase en français en bamara. L'État ne peut pas, sinon on ne pourra pas payer les autres fonctionnaires. Mais c'est ce langage de vérité qu'on aurait dû tenir aux enseignants. Yannika Forenouveau Kayako, je défends l'application de l'article 39. Kakla Kanafo 4 c'est Kanyabo. Ouyen Galuntika Aouye, Anouye Moufo, Ouyen Galuntika Aouye, Anaou Djoroku Jagoya Ukake. T'es clean. A conseiller moi ame guerre la ko nga doron tele malien mo million mugandi jamana bebse ga biaw kelenga ma en korodo na dira aw ma jamana wari be bi jamana be bi oh andu e mo million mugandi am se ga mo million mugam beta tien tugo de aw kelenga ma kanganga minan sanga di arme ma anganga ambassade équipé ordinateur ni micro sanga di ambassade ma Kaoulou beto ko bedia au Clément. Oui, bipmae. Oh, ibikaye ancien nege, ani boubei. Ou ma tien fouillé. Oh, est-ce que Shogel Niemseng fona tien fo enseignant avant la chute? Alors quoi, un franga fanga fanga jouin genga boui. Au kana nina ne avait appliqué bi M5 Kelebu. Bachili go he,
aw bala ko rectifier ni fanga dira aw ma aw be se ka mun de kɛ ni ko in na c'est pour l'aéroport dossier bi cɛ si tɛ se ka maga la o abi d'accord Choguel ko école karamɔgɔ k'u miiri u kelen tɛ maliyɛnw ye maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 20 aw ye mɔgɔ 60 damadɔ n'a bɛɛ dira aw kelen ma jamana bɛ bi an kan ka minɛn san ka di armée ma ambassadeur ka kan ka équiper aw kelen tɛ maliyɛn ye aw fana ka hami tɛ dɔɔnin sa Maganzi o bita ye alors on en arrive à quoi encore o Choguel mun nana ni nin ye c'est là an m'an yɛrɛ ɲininka Segu dɔgɔkun tɛmɛnen a ye mun fɔ accident min kɛra dɔgɔkun jan tɛmɛnen Segu Zanbugu yanni Segu cɛ Choguel taara bɔ banabagatɔw ye Ala ka nɔgɔya k'u ye ka dugawu kɛ banbagatɔw bangebagaw ye Ala ka furew dayɔrɔ sumaya a ye kuma min fɔ k'i to Segu maliyɛn bɛɛ ye an k'o lamɛn. Accident min kɛra kasara min kɛra kalo 3 Segu sira la o fana kan ka leçon dɔ di an ma mais min fɔ tous les acteurs du secteur des transports, transporteurs, les forces de sécurité, pour respecter les règles de la circulation, pour éviter les vitesses extrêmes, il faut éviter les doublements, les dédoublements sur la route. Parce que il y a profiter ka bɛɛ sensibiliser mobilité chauffeur paranti force de sécurité a y'a janto a yɛrɛ la a ye janto maliyɛnw la aw kana maliyɛn bi exposé k'u kɛ. Choguel ko mun kɛra o don accident ba in a ko an ka sariya bato respectons les règles de la circulation o enseignant fana ko ka règle les bateaux ya c'est là on comprend pas. Aw de ci bila sa k'i to Segu ko saya min kɛra o don k'an ka fara ka mobili boli k'a dama tɛmɛ sira kan ko sariya jamana kɔnɔ bɛɛ ka sariya bato article 39 loi jamana sariya tɛ wa Makenzi c'est la question qu'on se pose c'est la question qu'on se pose docteur Fomba u y'a ɲininka ko jamana bɛ cogoya min na bi kalanko gɛlɛya bɛ jɔ jɔn ni jɔn nɔ don an ka Fomba lamɛn. Turu ye kalanko la. Gouvernement ni kololo bɔra nin ko la responsable fila t'a la Choguel n'a ka gouvernement ani Assimi c'est les responsables de cette situation k'a fɔ maître bɛɛ ye fɛn o fɛn min bɛ ka kɛ nin ko la qu'ils ne se sentent pas responsables ni de près ni de loin parce que il faut que mɔgɔw k'a faamu Choguel ni bi cɛ yanni ni décision ta an ni Choguel ye ɲɔgɔn ye a numena dɔrɔn an n'a ye ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ de a y'an wele k'an ka taa primature la an taara min b'an fɛ an y'a ɲɛfɔ a ye nin ko in kun kan bien avant cette décision c'est pas que an bɛ ka an tɛ baga mɔgɔ ma koyi nous on est contre personne Choguel a juguya tan kɔnɔ an n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la mais min ye école ko ye min ye maîtres ka hɛrɛ ko ye maîtres ka droit ko ye mais ni nana k'i b'i sen bila o la an tɛ se ka sɔn o ma o et Choguel b'o disposition de la bi. Fomba ko cɛ kelen tɛ nin ko in Choguel ani Assimi olu fila de nɔ don bangebagaw fana kumana bangebagaw hakilina ye mun de ye les parents d'élèves école karamɔgɔw ni gouvernement cɛ gɛlɛya in bi an ka bangebaga dɔw lamɛn. École karamɔgɔ ne yɛrɛ bɛ école karamɔgɔ dɔgɔnin de ye mais an bɛ don min na ko bi école karamɔgɔ ni se bɛ ne ye bi ni se bɛ ye bi u bɛ Mali école karamɔgɔ bɛɛ falen bi la pédagogie yɛrɛ t'u la o n y'a min gere sara nɔfɛ k'a sɔrɔ pédagogie b'i la mais e k'a lajɛ i bɛ école karamɔgɔ un ancien qui enseigne en 6e ou 5e année il n'a pas de pédagogie a tɛ se ka phrase kelen fɔ tubabukan na e bɛ girin tuguni k'i bɛ syndicat o kuma fɔ an ye i bɛ mun fɔ an ye i bɛ mun fɔ an ye c'est-à-dire u ka a essayer ka jamana in kalanko ka segin a kan quoi sinon a ma ɲɛ il faut beaucoup de formation. An kɔni a kuma yɛrɛ taara k'anw bolo da parce que école n'i y'a mɛn écoleden école karamɔgɔ de don n'i y'a mɛn kalan école karamɔgɔ de don n'u banna ka denmisɛnninw kalan u bɛ k'u ka niveau bɛɛ tiɲɛ u tɛ ka se ka fosi kɛ u tɛ ka se ka kalan kɛ tout le temps u bɛ kɛnɛma au beau milieu des examens u b'u la u b'a fɔ k'u bɛ grève la école karamɔgɔ ninnu ni Mali jugu bɛ Mali la a jugu fɔlɔ de ye école karamɔgɔ ninnu parce que denmisɛnnin si tɛ ka kalan kɛ
anw minnu bɔra école la a mɛnna anw bɛ français min mɛn lycée mɔgɔw t'a mɛn donc o bɛ ɲɛ cogo di u t'a dabɔ denmisɛnninw u bɛ ka denmisɛnninw ka éducation tiɲɛ u bɛ k'u ka fɛn bɛɛ tiɲɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ ni malidenw don k'u bɛ Mali yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ école denmisɛnninw ka kalan de ye Mali ka taa ɲɛ fɔlɔ ye n'a fɔra ko lycéenw ni bacheliers ni u bɛ kalan kɛ i bɛ taa n'u ye hali stage la yɔrɔ la u t'a dɔn u bɛ min yɛrɛ fɔ a bɛɛ ye din bɔbɔli ni dondoli u tɛ taa sɔrɔ ka kalan yɛrɛ kɛ ne école karamɔgɔ kɔni n'a welewele da u ma u k'a lajɛ u yɛrɛ denw bɛ yan fantandenw de sɛgɛnnen nin ko la koyi n'o tɛ faamaden bɛɛ bɛ kalan na kɔfɛ donc u b'a kɛla fantandenw de la u ka hinana u ka makara an b'u deli Ala ni kira de kosɔn u ka taa ka denmisɛnnin ninnu kalan u ka ɲɔgɔn ye u ka denmisɛnnin ninnu kalan n'u y'a kɛ a bɛ diya n ye o fana ye Mali taa ɲɛ de o bɛ k'u ka bolomafara ye Mali ko la. Bon en fait ne kɔni bɛ min fɔ école karamɔgɔw ye vraiment u ka sabali mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i bɛ camaɲɛ de la u ka sabali k'u bolo dusu kan parce que n'u bɛ ka taa taabolo min na n'u taara ta finalement an denw tɛna kalan bilen et puis délégance a barika bɛna bonya kojugu donc nafa t'o la an kɔni b'a ɲini u fɛ hali bi fɛn min ti gouvernement bolo gouvernement tɛ se k'o kɛ o fana ma nɔgɔn i y'a faamu u ye dɔ ɲini fɔlɔ o kɛr'u ye bon maintenant là ni min filɛ nin ye u k'a to ten vraiment u k'a to gouvernement ka lafiya dɔɔni e bɛ min sɔrɔ ka fɔ aw ye vraiment o ye nin ye. ni ye bangebagaw ye mun hakilina ye mun ye bi école karamɔgɔw kan bɛɛ k'i hakili to nin yɔrɔ la opinion fan dɔw bɛ ka commencer ka école karamɔgɔw jalaki ko mun tɛ gouvernement bolo a t'a bolo Fɔnba k'a tɔgɔ ko Adama Fɔnba ale ye mun fɔ ka école karamɔgɔw jaabi an k'o lamɛn. Donc c'est d'abord ne bɛ ɲɛsin maîtres ma mais n ka weleweleda ka ɲɛsin maîtres fɔlɔ-fɔlɔ de ma k'a fɔ maîtres ye fɛn fɛn mun bɛ yen ko ils étaient hésitants ni examen kɛra tan est-ce que k'a f'u ye ko bi min bɛ ka kɛ u bɛɛ b'a dɔn nin hali an ka devoir domicile ka fisa nin ye. Administrateurs civils k'a f'u ye disons administrateurs scolaires les administrateurs scolaires ceux-là minnu bɛ k'u jɛngɛ ka fɛn k'a kɛ i n'a fɔ k'olu de ye administrateurs baw ye k'a f'u ye ils peuvent pas être plus administrateurs que les administrateurs civils. Administrateurs civils taara grève la yan pour l'amélioration de leurs conditions de vie et de travail. Donc qu'ils se ressaisissent u k'u yɛrɛ filɛ maître de ye et k'a f'u ye mɔgɔ si tɛna maître ka ne taga kɛlɛ kɛ ni maître yɛrɛ tɛ fɛn bɛɛ b'o jira an na bi o fɛn bɛɛ b'o jira an na bi k'a fɔ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin kɔfɛ mot d'ordre min bɛ yen an bɛ ka min bɔra kɔsa in na o de ye k'a fɔ nin baara minnu bɛna kɛ minnu bɛna nin papier corriger maître si ka n'i bolo don a la c'est-à-dire nin tɛ syndicat ko kɛlɛ dɔrɔn ye dɛ c'est-à-dire que c'est une lutte pour la corporation i ye administrateur scolaire ye o i bɛ fan o fan nin y'i ka kɛlɛ de ye. N'i ka kɛlɛ de papier ni papier ninnu mɔgɔ man k'i bolo don na dɛ ni mɔgɔ y'i bolo don na mais c'est quoi o bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw de la wa o bɛ kɛ denmisɛnw de la o question Choguel n'a ka gouvernement mɔgɔ de b'o jaabi c'est ce que je suis en train de te dire nin fɛn min filɛ nous on est responsable ni de près ni de loin masa caman ko aw bɛ se ka nin baara in kɛ ka tɛmɛ ka san wɛrɛ kɔni ta o denmansaw an y'o denmansa kelenw wele yan maison de l'ancien na yanni bi cɛ an ye parents d'élèves ka association wele maison de l'ancien na ka ayem wele yan les fêtières de la presse ka wele yan politique mɔgɔw k'u wele yan association k'u wele yan yanni bi cɛ mɔgɔ tɛ se k'anw jalaki koyi mɔgɔ min bɛ yen min bɛ se ka kuma anw kɔfɛ bi i kɔni bɛ kuma parce que maître jalakili ka di ye mais anw bɛ association fɛn fɛn dɔn ko min da bɛ don école ko la an y'a bɛɛ wele yan yanni bi cɛ k'a f'u ye nin bɛ yen n'a kɛra tan a man ɲi dɛ an ka wuli k'an jɔ min bɛ se min na o k'o kɛ donc anw bi jalaki foyi t'anw kan ni fɛn o fɛn min bɛ yen bi Choguel n'a ka gouvernement de ani dedew ani IRD ministre in a tɔgɔ ministre de la fonction publique in muso in ministre de la fonction publique in olu de ka baara don et le reste des membres du gouvernement ni jalaki bɛ yen ni mɔgɔw bɛ fɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ u ka t'olu nɔfɛ c'est-à-dire que nous vraiment ni min bɛ ka kɛ nin anw sen t'a la bi an sen t'a la sini donc k'a fɔ maître ye papier minnu bɛ ka bɔ nin u bɛ ka minnu sosa ta mɔgɔ si ka n'i bolo don a la min b'a ko b'a corriger ka weleweleda kan kɛ inspecteur
anya me kunnafoni sera ma k'a fɔ ko inspecteur dɔw bɛ k'an ka mɔgɔw wele ka pression k'u kan k'u b'u tɔgɔ kɛ ni papier ninnu correction ko la k'a f'u ye k'u k'a dabila parce que c'est ça la répression syndicale k'u k'a dabila ko maîtres ko k'u mago tɛ nin na on s'en fout de cette histoire parce que ce qui se passe c'est pas un examen. Ce qui se passe, ce n'est pas un examen. Ben yebalo, ben malo alintea. Et mon gouvernement, est-ce que ben mon mimbe kalanko nyedo munum be no munum de la ka examen ko ke o an de la ka ni ngona ifolo. Nene mali croya. A examen an ngona ma delegan ni ngoni kura mi an ngona ma delegan ni ngona ifolo. Parce que c'est ça c'est ça l'interrogation fondamentale. Parce que ni be mo fait bi de fois ni bi mogo fait bi ni ti se ka tien fo mogo ina ga je na fa jumɛn de bala et vous ne pouvez pas dire que ni mali kura mais kura am ga ta kura sensi jumɛn fait parce que kura dɔw be olu fana main de kura dɔw fana main mais n'am ga ta kura jumɛn na parce que il faut ka ngo tien fo ɲɔgɔn ye ni ngon de kura daminɛ non école ko kɔnna ça c'est pas bon kaw fo ka wale ɲuman dɔn. Mackenzie, je suis d'accord avec lui. Moi, je suis jalagi. Akuni, école de bangibagaw ka kulu ye ɲɔgɔn l'association des parents d'élèves. U y'u wele. Olu de y'u wele ka na. Ko min bɛ yen a kun filɛ ni hakɛ dira an ma ban kelen bɛ k'a lawaleya. Ni gɛlɛya min bɔra kɔnɔ minnu sɔnna ka di an ma bi n'u bannen bɛ u k'u kumakan na waleya olu nɔ don. Ka écoledenw ka lafasakulu a ye wele k'u lasigi. Ka politiki kulu wele k'u lasigi fanga ɲininaw. Aw fanga ɲini ɲɔgɔn dɔ de ye nin di an ma. A bɛ fanga la bi sinaw bɛ kelen-kelenna bɛ se ka na. A ye layidu min ta k'a kɛ sariya ye bi a bannen bɛ k'a lawaleya. Aw dun fana b'a la k'aw bɛ fanga ɲini ko anw ka voter aw ye. A kun filɛ nin ye. U ma da u ma ka tila ka hali anw kunnafoni dilaw anw ka kulu presse mɔgɔw wele. A ko cɛ si tɛ se ka jugu la bi. Mackenzie, je suis d'accord avec lui. A banto a ko ni tɛ se ka tiɲɛ fɔ i jɛɲɔgɔn ye nafa t'aw ka jɛ la. A don écoledenw bangebagaw ka kulu olu ma laɲini kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ la article 39 in a lawaleyali se bɛ jamana ye wa a se tɛ yen de. O y'a sɔrɔ u ye bubu mɛn. O y'a sɔrɔ u ye bube in mɛn. Nka Choguel ko k'ale m'a fɔ mɔgɔ si kɛnɛma ko ayi bi de Choguel bɛ ka kuma publiquement k'a tɛ se. A ko cɛ ale ka kumakan tɛ yen bɛɛ da la ale y'a fɔ yɔrɔ min na k'a bɛ se ka kɛ. Mais a y'a bɛɛ fɔ duguma de. Nka bi a bɔra k'a tɛ se parce que fanga b'a bolo bi. Est-ce que parents d'élèves a dɔw olu y'a fɔ u y'a ɲini k'a dɔn tiɲɛ la ni gouvernement dɛsɛ don wa ou bien ban don. Nkalon kɔni tigɛra o tigɛra. An bɛ lawaleyali kɛnɛ de kan sisan. So bɛ se ka pan wa so tɛ se ka pan de. Parents d'élèves kuma na o analyser o don k'a lajɛ tiɲɛ la gouvernement ye layidu min ta Bube ye nin Buwa ye layidu min ta. Ni Bubu ko k'a tɛ se ka lawaleya. U kun kan k'a lajɛ tiɲɛ bɛ IBK ni Bube de bolo wa? O kɔrɔ ko Bubu de bannen don. Bubu de ye kalan a jugu ye. Tiɲɛ bɛ ministre des finances de bolo wa? O kɔrɔ ko IBK ni Bube de ye mɔgɔw bila fili kɔnɔ. Olu de ye kalan tiɲɛbaga ye. Ni tiɲɛ tun bɛ Bube ni IBK de bolo bangebagaw u tun bɛ bɔ ka fara école karamɔgɔw kan ka Bubu gɛn ka bɔ yen parce que ale de ye école karamɔgɔw ni école kalan jugu ye. Nka n'u nana ye k'a fɔ Bubu ye mun fɔ u yɛrɛ analyse kɛ professeur économique y'a f'u ye expert comptable y'a f'u ye inspecteur des finances y'a f'u ye ko Mali tɛ s'a kɔrɔ o don u tun bɛ taa école karamɔgɔw lasigi. Mun dira aw ma aw ka hakɛ don nka a lawaleyali minan tɛ yen u y'u da fa mugu la nka ji tɛ yen. Tiɲɛ b'aw bolo dɛ parce que sariya filɛ a taara 15% augmentation kan ka kɛ aw ye nka a wari tɛ yen n'a dira aw ma jamana baarakɛla tɔw tɛ se ka sara sira tɛ se ka dilan minan tɛ se ka di lakanabagaw ma école karamɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka ta docteur tɛ se ka ta kalanso tɛ se ka jɔ polisiso tɛ se ka jɔ foyi tɛ se ka kɛ bilen Mali tun dan tɛ écoliso dɔrɔn ye sɛnɛkɛlaw tɛ se ka dɛmɛ et je sais que les enseignants conscients et sans eux, ils auraient compris. Ayem fana,
ulu welela k'u ɲininka mɔgɔ kɔni t'ulu ɲininka réflexion tɛ AEM na ye ulu ka réflexion ye baissé banni a banna mérité sinon AEM de a bɛ kɛ ulu de la o ne école karamɔgɔ tɛ jɔn b'i la kalan u ye AEM fana wele k'a ɲɛf'u ye AEM fana écoleden kelen kelenna ka bourse wari dɔ bɛ tigɛ ka di AEM ma ni AEM tun ye ENA prof économie dɔ ɲininka o ka analyse k'a kan ka inspecteur des finances dɔ ɲininka o ka analyse k'a kan AEM tun bɛ se ka na enseignants ma a tiɲɛ la aw ye mun ɲini sariya don c'est une loi elle est là mais malheureusement pour que k'a lawaleya fo wari de ka bɔ bamananw ko tɛ foyi tɛ wariko jɔyɔrɔ ɲɛ ni wari tɛ wari tɛ yen enseignants tun bɛ se k'o lajɛ k'u ye nkalon tigɛ an ye hali na ŋaniya b'u kɔnɔ bi a se tɛ u ye enseignants tun bɛ se k'o faamu u ye politiciens fana wele politique kulu ko politique kulu tɛ yen mun y'a f'u ye ko non ko tiɲɛ la k'a tɛ se et pourtant a bɛɛ ye fanga mara Muntaga bɛ état don a kɛra ministre ye Modibo Sidibé kɛra premier ministre ye Madame Sikiatou Sow an ba don a kɛra ministre ye Pulo kɛra ministre ye Mara kɛra ministre ye Cheikh Modibo Jara o taara fo Sankolo la fo Sankolo ka taa ka Jibirila ye ka jigin a bɛɛ b'a dɔn mais e y'a jɔ mankan mɛn kɛnɛ ma Mackenzie cite-moi un parti politique mun ɲɛmɔgɔ bɔra ko tiɲɛ la k'a tɛ se ka appliquer a fɔ n ye Tereta ma bɔ Jarasuba ma bɔ Adama Cɛkɔmɔgɔ ma bɔ Musa Mara ma bɔ IRD Kadiri ma bɔ Pulo ma bɔ Cheikh Modibo Jara ma bɔ Alou Badara Diallo ma bɔ Muntaga ma bɔ a si ma bɔ k'a fɔ tiɲɛ la a bɛɛ ye Gassama ladege le gassamaïsme tomati Gassama corona Faransi t'a la ko mais munna n'aw ye micro ta a b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ mana micro ta ko a ba la France ko munna k'aw si ma se ka fɔ Gassama ko ayi ko fɛn dɔ bɛnnen bɛ denmisɛnnin da ni mɔgɔkɔrɔba ye k'olu tɛ se u y'o de kɛ école karamɔgɔw la aucun responsable parti politique n'a eu le courage de dire que réellement ce qui vous a été accordé n'est pas applicable mais parce que u bɛɛ mɔgɔ bɛ IBK ka bɔ yen olu ka na n'u y'a fɔ enseignants ko enseignants tɛ voté an ye peut-être que ni Modibo Sidibé ko n'an y'a fɔ enseignants tɛ voté Fari ye Muntaga bɛ se k'a fɔ n'an y'a fɔ u tɛ voté Senidi ye Cheikh Modibo Jara n'an y'a fɔ u tɛ voté an ye Mara bɛ se k'a fɔ n'i y'a fɔ kɛnɛma u tɛ voté an ye personne n'a eu le courage de dire la vérité c'est pourquoi ko cɛ si tɛ se k'olu jalaki et il a raison Mackenzie i ye bɛɛ wele bɛɛ nana bɛɛ ko wa ko tiɲɛ b'i bolo et n'o tiɲɛna don bɛɛ bɛ se ka na jɔ k'e fili la c'est pourquoi personne ne peut parler AEM tɛ se ka bɔ et politique tɛ se ka bɔ hali an journalistes a bɛɛ tɛ se ka bɔ fo minnu bɛ bi kati i b'a article bɛ sɛbɛn sufɛ ka ci ma sɔgɔma i ka wari bɛ ci ma Orange Money la i b'a signé dɔrɔn k'a publier ka tɛmɛ des journalistes fusés olu ye fusé de ye i bɛ article commandé dɔrɔn k'a bombarder WhatsApp fɛ sufɛ u b'a publier a banna après n'u taara tribunal la u bɛ bɛɛ wele ko bin bɛ ka kɛ presse kan bin tɛ kɛla presse bɛɛ kan dɛ o fana bɛ yen personne ne les a dit la vérité en cela ils ont raison. Alors, je suis d'accord avec lui. Du moment où ils ont appelé les parents d'élèves, bi bangabagaw bora ou bangame, ko école karamɔgɔw y'an tɔɔrɔ, ni jugu bɛ Mali la bi école karamɔgɔw don, pédagogie tɛ u la, fɛn min se tɛ jamana a se t'a ye, école bangebagaw wulela ka taga, a si ma fɔ ko tiɲɛ la o don k'aw jo t'a la, ko jamana tɛ se, a si ma fɔ k'a y'a dabila. I b'a sɔrɔ ni parents d'élèves caman tun bɛ M5 na a wagati, komi bi sa u bɛ Kati, u bɛ Asimi kɔ, u bɛ Diaw kɔ, u bɛ Sogɛli kɔ, ko wa a se t'an ye, mais kunna si ma bɔ k'a se tɛ yen. C'est là aussi l'hypocrisie intellectuelle, l'absence de courage. Jamana tɛ jɔ ten. Ko Mali kura ko n'o de jɔ cogo de ye nin ye. Bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka la. Fɛn min bɛ yen, a ko Mali kura min bɛ ka jɔ ta ko kura bɛɛ man ɲi dɛ, effectivement kura bɛɛ man ɲi dɛ. Mackenzie c'est vrai kura bɛɛ man ɲi dɛ. Examen min kɛra kɔsa in na, a kɛra cogo di? An ka Alimudu lamɛn. Awa Alimudu an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ école maîtres ka lafasalitɔnw ka kumanase la an ka jɛ an ka lasew an k'u la. Alimudu i ni ɲankuma. Nba somɔgɔw. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jɔyɔrɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Usumani Alimudu, ne ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre ka kuma lasela ye. Bi an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw a ma ɲa min kɔ u ye aw senbɔ kow la i n'a fɔ aw yɛrɛ aw cɛla la cogo min bɛ ka baaraw boloda ni maa wɛrɛw ye a kow bɛ cogo di bi n'o ye kiimɛniw defu ye.
an bolo syndicat de l'éducation an bolo min bɛ ka kɛ o tɛ se ka wele ko kimeli o de kama an ko an sen t'a la an yɛrɛ bɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ko an sen t'a la an bolo t'a la fɛn fɛn ye ɲɔgɔn dan min bɛ kɛ ɲinan san laban na an sen tɛna y'a ci la parce que a bɛɛ kɛ cogo min na o tɛ a kɛcogo ye ani an tun bɛ kɛ laɲini min ɲini o laɲini fana ma sɔrɔ mais n'i y'a kɛra a bɛ fɔ DEF o ko min ye kimeli ye n'i ye mali fan bɛɛ lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ u dɛsɛra ka école karamɔgɔ sɔrɔ u taara mɔgɔ sugu bɛɛ ta a bɛ se ka lisiw lajɛ chauffeur ni électricien ni mécanicien c'est pas pour ça u dɔgɔya mais u t'a ani yɔrɔ dɔw la u t'a bɛ ta ani école karamɔgɔ sugu ka u baaraw kɛ an bɛ ka mali kura min ɲini ni hakili la n ko mali kura n'o daminɛ mali kura ɲuman ye. i m'a yɛrɛ k'a fɔ aw ka mɔgɔw a ye wele bila o ma u kun y'u sen don baara in si labɛnni na jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa. mali fan bɛɛ de don an y'a f'u ye mɔgɔ si kana sen don a la parce que k'a fɔ ko mali école karamɔgɔ tun sen dɔ examen la ɲɔgɔn dan na k'a fɔ ɲɔgɔn dan ka kɛ tan tɔgɔtiɲɛ min b'a la o de kama an ko an ka tɔndenw bɛɛ ma k'a daminɛ kayi fo kidal an ka tɔnden ma fɛnɛ k'a lajɛ an ka tɔnden si ma yala o de kama a bɛɛ kɛ cogo min na a yɛrɛ ye ni ye k'a fɔ ko bɛɛ kɛ sujet taw yɛrɛ localité sujet normalement ni ye ɲɔgɔn dan sugu bɛ kɛ DEF a sujet ye jamana bɛɛ de bɛ sujet kelen kɛ mais an bɛɛ ka min ye bi n y'a siɲɛ fɔlɔ an yɛrɛ ka nin o ye jumɛn ye Alimudu k'a fɔ ko sujet yɛrɛ tɛ bɛɛ bɛ ka sujet bɔ yɛrɛ bɛɛ ka sujet bɔ yɛrɛ an bɔra ka fɛn sɔrɔ sisan Segu ko sujet min bɛ sɔrɔ rédaction na ko Segu y'a falen ka dɔgɔ u ka kan ka falen Mali fan bɛɛ de a bɛ kɔn sisan bɛɛ bɛ ka sujet DEF yɛrɛ ka DEF décentralisé quoi Mali ma nin m'a yɛrɛ k'a fɔ sujet fɛn o fɛn kan ka bɔ bɛɛ Mali jamana école-den bɛɛ kan k'o ye o bɛɛ kan ka kɛ kelen ye nka an bɛ don min na i ko bi tɛ kelen ye. sujet national de le sujet min bɔra Bamakɔ min dira Bamakɔkaw ma o sujet kelen de kan ka di Kidalikaw ma o de sujet mais n'a taara k'a fɔ ko dɔ bɛ di Bamakɔkaw ma dɔ bɛ di Segukaw ma dɔ bɛ di sujet bilen o tɛ DEF o tɛ examen national. an bɛ se k'a fɔ ko a y'o sɛbɛntiyali sɔrɔ k'a fɔ o de bɛ la ka kɛ an bɛ don min na i ko bi a daminɛ in na wa. o de bɛɛ ka kɛ an bɛ ka kisɛsɛw kɛ halisa yanni wulafɛla cɛ an b'an tigɛ da kisɛ yɛrɛ yɛrɛ kan mais kunnafoni fɔlɔ-fɔlɔ minnu sɔrɔla ni kuma de fɔra an ye. o b'a la Alimudu ko e yɛrɛ fɛ e ye école maître ye nin na se ka laban ta DEF na tile 3 na se ka kɛ nin cogo la k'a sɔrɔ école maître bolo t'a la wa. a kɔni bɛ laban ta a bɛ laban ta parce que Mali gouvernement min b'a kunna u ka sira t'a la koyi olu dan ye min ye dɔrɔn k'a fɔ u ka se k'a fɔ Malien aw bɛna ye journal cogo min na u taara lancement kɛ yɔrɔ min na o ko télé la k'a fɔ ko examen kɛra k'a kɛra ka ɲɛ ko bɛɛ bɛ taa parce que u b'o o jaada bɔ ka yira Malien na mais a dɔw bɛ kɛ cogo min na yɔrɔ Mali fantaw la o t'o yira mɔgɔw la donc u ka sira foyi t'a la dan ye dɔrɔn ka se ka Malien nɛgɛ k'a fɔ ko DEF kɛra a kɛra ka ɲɛ ko école karamɔgɔ y'a kɛ mais an bɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ k'a fɔ Malien ye Mali école karamɔgɔ jɔlenw minnu taara o baara in kama olu si sen t'a la karamɔgɔ wɛrɛ tɛ taa olu de bɛ k'a kɛ o de kama examen bɛɛ ka kɛ tan donc a ye responsabilité école karamɔgɔ o t'a la bi u n'o t'a la sini Mali gouvernement kelen de don. an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ ka. Mackenzie mun filɛ ka kuma nin ye commune 2 Korofina ou commune 1 de Korofina en tout cas ni commune 1 tɛ commune 2 don hakili bɔra MPR section min bɛ yen nin bɛ yen de Choguel yɛrɛ ka parti Choguel ka parti jeunesse bureau national il est membre du bureau national de la jeunesse du MPR ale yɛrɛ kɔni il est à saluer a ma ka kɔrɔna ka intérêt bila parti ka ligne a ko examen min kɛra surveillant dɛsɛ kama u taara mécanicien électricien ani jardinier ta a ko olu ma dɔgɔyama tɛ dɛ a b'i komi ni Bamako garagiste ka taa grève la i ka taa école karamɔgɔ ta k'a ka taa bielle monter c'est la même chose a b'i komi Bamako toliyew ka taa mobili toliyew ka taa grève la i ka taa école karamɔgɔ ta k'u kana mobili toliyew garage toliyew contrôler o mobili tɛ tura kun kan a ko filanan mun kɛra depuis ala ka Mali da k'a ɲɔgɔn ma kɛ ni ɲɔgɔndan bɛ kɛ ɲininkali min kan o ɲininkali kelen de bɛ sɛmɛ malien bɛɛ la ka bɔ Kidal fo Gao sujet unique national DEF sujet CP sujet Bagi sujet o kelen de bɛ di Gao de bɛ di Kaye ko mɛ ɲina fɔra ko bɛɛ k'i ka sujet ta i yɛrɛ ni minnu ye kalan 10nan kɛ aw ka ɲɔgɔndan 10nan kɛ ni minnu ye kalan 5nan kɛ aw ka ɲɔgɔndan 5nan kɛ ni minnu ye kalo 2 kɛ kalan na aw ka ɲɔgɔndan kalo 2 kɛ aw ni ala cɛ ka DEF tɛrɛmɛ décentraliser le sujet l'un des symboles de la souveraineté c'est le sujet. Décentralisation, c'est l'État qui a le monopole de l'éducation du pays. À ce titre, c'est l'État qui décide.
ay yamaria di bema ika kalanso da l'école privée mais yamaria te école privée tigi shibulu ikika école programme bo c'est l'état qui détermine les programmes à enseigner aux étudiants et aux élèves bio cours clé ne be kala école so be kono privé ou public physique même cours mathématiques même cours géographie même cours histoire même cours maths même cours chimie même cours c'est l'état qui détermine au de état ka souveraineté hake bi bolo ka école privée daele nga kalam me ka kono jamana de be kalam déterminé et c'est l'état qui organise les examens les concours et qui choisit les sujets depuis alaka mali da depuis Moussa Clé Fobi ka sujet ke ko beki ka sujet tay yere ka yoro lay beki ka sujet ki yere o damnera shogel clé refondation damnera la décentralisation des connaissances la décentralisation des examens Shogel la marque de Shogel fomba kote ko kura be mayne ni de kura foloy nin kaykaw ye kalo tange kalana segu kaw ka kalo wolon vlaga kalana kaykaw be nyogon tange kalo tan kalana segu kaw be nyogon dange kalo woro kalana ulu ka kila ka ta nyogon soro bagila ka ta nyogon soro université la kulu ka kila ka boni diplôme ye mo mi kalo tange kalana ne mo kalo woro ka kalana ko doni ay kelen wa ulu ka barab sa kelen wa on na fa sa kelen jamana kan wa. La conséquence à long terme, c'est quoi? La discrimination. Or, la Constitution garantit l'égalité de tous à l'éducation. Ça, c'est la marque. Docteur Fomba, Mackenzie, Alefonakala, a précision d'Odiamala. Adama Fomba, syndicat de l'éducation, signataire du 15 octobre 2016. Maîtrise fin mimbe nous klobana ni wakatila. Kufo ku walenyumando ubu yoro ni wakati la kufo ku walenyumando kimeni munu meka kesi sa anya fo munu ngoko aye école maître to ye ko surveillant bambulu amta surveiller bi beya ye mimi ka ke bi devoir domicile kapsa nay surveillant do tise ku to sebo ubala ko on munu fenendo an wa école don de buku ka surveillant do to sebo tellement que sujet kera boro fray marwatiga yɛrɛ sɔrɔli ka nɔgɔ o ka gɛlɛn ni a ye donc finalement a defo ko sujet ko kɛra a fɔra ko bɛɛ ka t'i ta k'i ka yɔrɔ la et que avec sujet yɛrɛ bɛ ka sɛbɛn tableau la image dɔw cira ma sujet minnu cilen don tableau la o yɛrɛ kabako don a bɛɛ futi donc an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ jamana sugu jumɛn kɔnɔ min kɔni bɛ ka kɛ nin ye nin de examen ye Shogel n'a ka mɔgɔw fɛ an hakili t'a la n'an delila ka nin ɲɔgɔnna examen kɛ fɔlɔ nin ɲɔgɔnna examen kolon an ma deli k'a kɛ fɔlɔ nin ɲɔgɔnna examen kolon an ma deli k'a kɛ fɔlɔ donc vraiment maîtres k'u fo parce que minnu ko ko maîtres bɛ se ka remplacer bi min bɛ ka kɛ bi o kan ka bɛɛ wasa k'a fɔ maîtres tɛ se ka remplacer. Ni ko k'i bi maître remplacer bi ko wɛrɛ de kɛ i tɛ se ka baara ɲuman kɛ c'est pas possible et bi Mali fan bɛɛ donc o de don an y'a fɔ an ka kuma tɛmɛnenw na an b'a fɔ bi an bɛ segin a kan ni mɔgɔ min hakili la ko i bɛna i bɛ se ka taa refondation na ka taa refondation na jamana in kɔnɔ ka kalanko to kɛrɛfɛ i bɛ ka dɔ wɛrɛ de kɛ peut-être que tu veux aller à la refondation de ta famille et pas la refondation du pays. Parce que jamana tise ka kɛ o cogoya la ka école maître to kɛrɛfɛ c'est pas possible ka di n ye an ka kuma mouvement syndicat de Fomba ko mun bɛ ka kɛ nin ye kuma sulu do jigilatigɛ do bɔnɛ do jamana ka sini ɲɛsigi ma ɲɔgɔndan kɔlɔsibagaw ka taa o kɛ maa wɛrɛ ye minnu karamɔgɔya u ka baara tɛ u ma kalan kɛ ko ɲɔgɔndan yɛrɛ sɛbɛnni dɔw bɛ tableau la faute b'a la faute min ala ka n'i ɲɛ d'a kan sujet a ko warala o kɛra marabatigɛ de ye dɔw wɛrɛ ko k'i bɛ taa ekɔliso la sujet de sɛbɛnnen bɛ ka feere dɔw ko an ma ko sujet taara yɔrɔ dɔw la pour que a ka taa ko jadis o sujet kelen a tɛmɛli kolon na i bɛ wari de sara c'est pitoyable a ko olu ma da la depuis ala ka Mali da ni ɲɔgɔnna kɛra ko ni maa min hakili la maa min kumakan ye k'e b'a fɛ ka Mali kura jɔ nin cogoya de la ko ayi ko Mali kura tɛ e bɛ ka i yɛrɛ kura de jɔ
Anika Dembaya, c'est la refondation de ta famille et non la refondation du pays. Makanzi ye mobili glan chogo chogo. Chauffeur ke shogel rega kuma la ni permis tabulu. Aba boisuna aba faga. Ye barama nati, ka guakulu nati, ka charbon nati, ka loko nati, ka nafen be sigi. Ni muso mte se tobli la, ni adama fou de do. Quel qu'il soit, il y a sira fenfe glaye war fenfe soro jamana kono. La ressource humaine ni mogo formelente ou éduquelente a jamana te se kata fanchi. La première richesse d'une nation, c'est la qualité de formation et de l'éducation de ses citoyens. Horonya mimbula ni donia mimbula jamana jiki folo na nafolo folo urudi. C'est pourquoi il faut qu'au ministère de l'éducation nationale, l'éducation n'est pas que la transmission du savoir académique, c'est aussi tout un ensemble de valeurs morales. On est sujet de sankenema. Mécanicien aussi qui l'endou. Avec un comment toi on a tamé. Avec sujet de nyogama ni ya ina kuno komega fa ayininga fa tokona fa jamundela. Avec ka fo kibeka copier likea. Atardon. Il ne connaît pas. C'est comme les transients blagues garage. Aga français ko clé 13 kana ye. Dobe te menin clé 13 ye ba ina ko non ni clé 14 de atardon. Il ne connaît pas. Mais le courant de Joto flenye. Kureta keran ni kama. Aya almudu mangame. Ako jami mbora shogel tara sujet di yorom na bazube école so kono na ko ashim go école do ko na foye ko alaka obe passé. Ako odron de yirala kaya fuye ku ka yor école so wara dugu région to école so yira ortem na otebo ko meni dana shogel tra classe min kelendron ko jama ki ba ko examen kera mali fambe wa ko sujet nyana ko sujet uniforme do non DDU ministre de l'éducation mouni M5 marchike mouye wolelike koka désobéissance civile ke DDU amba musui. Au début, ni sujet organisé bi selon les enseignants. Sujet comme Marabatiga. Maganzi Marabatiga est frimé à te faire bedar la fambe. Aïe na sujet B. Joyo le sujet B. Kemel do kacha. Ikari e jule bioro ato bioro nduru la bina ni wolom la bala. Comme Marabatiga ka kera bayaye. Sujet décentralisé. DDU, Shogel. La refondation. Oh. Solution mimbe en bas enseignanti do disons oye munefo akoni asim mauli ki jo mumena ka e munyi la sim fe angola me une enseignante na che surasi yanga la me. Le président de la transition monsieur Assimi Goïta, son excellence, je peux même l'appeler mon mari. Je lui demande solennellement, Monsieur le Président, je vous demande solennellement d'intervenir comme quand vous êtes intervenu pour faire stopper le président Bandam et son premier ministre. C'est les mêmes scénarios qui reviennent avec Shogel. Stoppez-le. Ambamusoyi école karamo do ko ka che sorosi ako kaba nyini bonya kono chama che fanga nyemo asim fe ni kuma ya jaire kapse ga fo ba nyina fu chefe asim ko jamana tume talen chuga mina bandaw ni moktar one clé kaye wuli ka joni tabulo minge ka ulu taku bo fanga la choi ka jamana la jo kaba nyina fe ka sugal fana choi katana e katika bla résidence la Maganzi se ga rokade ibora muna sisa enseignanti iye mu jouer sisa de tu bukana mo ka me uka segaka la transition monsieur Assimi Goïta, son excellence, je peux même l'appeler mon mari. Je lui demande solennellement, Monsieur le Président, je vous demande solennellement d'intervenir comme quand vous êtes intervenu pour faire stopper le président Bandam et son premier ministre.
c'est les mêmes scénarios qui reviennent avec Choguel. Stoppez-le. Je vous demande de le stopper. À quoi, Monsieur le Président, Jamana Kuntigi, je vous le demande solennellement, Mbanyini fait Bonya Kono, Karama Kono. Je peux même dire, mon mari, Nikmaya Jaranyam Meseka Fore Konfuruche, d'intervenir, Koke, Wouli, comme à l'époque, Iwouli la Chugamina, pour stopper Bandaou et Mokhtar Wan. Il y a Bandaou ni Mokhtar Wan na Jokumina. À cause c'est le même scénario qui se passe avec Choguel. Ko tableau clé nebe, tableau mtume Bandaou ni Mokhtar Wan, ko clé nebe Choguel boulot. Donc il faut stopper aussi Choguel comme tu as stoppé Bandaou. Combat n'y fait. Il y a Bandaou mine tchou chugamina. Ka Choguel Moutarman le tchao chugam na Bandaou fona ko Choguel tate tchao iga table raison surveiller la kaka na puma mo kana doaka foka abone ko ngono ukubo de yini asimfe Makenzi akona sima wuli ko ke abe wulu muna almudu o yemu fango la me année scolaire prochaine almudu badi fana malaka lagara o ma obe tun donje gelen gandawa ay amane anga dizo taraka bon amone bekan labende sandala irana sawore école manata amna bara kala de bola da chogo na be ko de nyinyi suna ambola min de gake min te manega baba tin te examen ante man notita songa donc ni mara ko on kongone do ga sawra école wuri fene ngono adna munge inshallah dala irana grabu mi mesana nda ni grabu bana ama laben rentré école ta mi na ka 2021 2022 amba nga grabu damina amba grabu ni kala ko to senda faga fa mali gouvernement ka to a jalla ko karmo ma haga taga bi lati donc anga taga ngu ka haga dum almu do bara ko sawra école wuri ko kuma tewa taga ke école ko wuri ko wulla da be mangande bala parce que école ko mana wula ba wuri grabu ko pro ko to la Mackenzie Amede. C'est pourquoi quand certains m'ont dit Akera, Malikoura Djora, désobéissance civile échouera, BT1 Kera, BT2 Kera, Defou Kera, Bagi Benake, je dis oui. Oh, Mali Kalan Dain Naïdien Kono. Dans 2 mois, Kalantabe. Oh, John Ebete Ekol Deun Kalan 600. Mackenzie. Awi Ekol Karamo Mangamede. Ko sanwere grève sanwere kalan u be no labɛ grève bɛ na kɛ ala kan kisama fura jɔn de bɛ ala école karamɔgɔ min mopti n'a ye son kibaruya la après l'émission sur la radio Sanga a ye solution min di an ka lamɛn. Ah, bonsoir encore, Boli. Il y a aussi une partie que j'ai oublié de mentionner lors des négociations qui sont tenues la semaine passé, bon, pas semaine passée, mais du mardi jusqu'au jeudi. Donc, dans ces négociations-là, il était prévu d'accepter la grille unifiée, c'est-à-dire l'augmentation de 5% sur certains et d'autres au niveau de la catégorie A, la classe exceptionnelle, la deuxième classe, première classe. Ici, là, ils vont les enlever de points, ils ne constateront pas d'augmentation. Donc, pour les autres là, qui vont constater des augmentations, donc, le gouvernement dit d'accepter les grilles. La grille unifiée. Maintenant, le reste des 15%, les 15,17%, ils vont donner ça en prime. Donc, ils vont créer une sorte de prime spéciale dans laquelle ils vont donner cet argent. Donc, juste pour dire à Rasta que ce n'est pas l'argent qui cause problème. Ce n'est pas l'argent qui cause problème. Sinon, l'argent est bel et bien disponible. Mais la vision du gouvernement, c'est d'unifier les grilles. Donc, que tu sois enseignant, que tu sois médecin, que tu sois administrateur civil, donc il veut que vous soyez logés dans la même grille. Donc, c'est ce qui n'est pas possible. Tant que l'article 39 est en vigueur, il est impossible vraiment de maintenir les enseignants du fondamental, du secondaire et de l'éducation préscolaire spéciale dans la même grille que les fonctionnaires irrelevants du statut général. Donc, c'est difficile. Donc, pour pouvoir les mettre dans la seule grille, il faut impérativement abroger l'article 39. Mais tant qu'il n'est pas abrogé, il est impossible
d'harmoniser les grilles, quoi. Donc sinon, c'est pas l'argent qui cause problème. L'argent est bel et bien disponible. Le gouvernement dit d'accepter la grille unifiée. Maintenant, le reste des 15,17% qu'ils ont ajouté au statut général, ils vont nous donner ça sous forme de primes. Et le problème, c'est quoi? Quand on donne ça sous forme de primes ou d'indemnité, il y a les enseignants retraités qui aussi sont les enseignants, mais ils ne pourront pas en bénéficier. Donc là aussi, ça cause problème. Donc une fois que tu vas à la retraite aussi, les prix d'indemnité s'en vont. Donc c'est tous ces enjeux-là. Sinon, il faut dire à Rasta, c'est pas l'argent qui cause problème. Hein. Mais seulement ils disent que lorsqu'ils vont nous accorder, l'INTEM va encore demander voilà, l'harmonisation. Donc ils préfèrent harmoniser cette fois-ci. Mais le problème, c'est pas l'harmonisation. L'harmonisation, c'est une bonne chose en soi. Mais tant que l'article 39 est en vigueur, on ne peut pas harmoniser. C'est une loi de la République. On dit quand tu ajoutes là-bas, il faut ajouter ici aussi. Donc pour qu'on ne puisse pas ajouter de l'autre côté, il faut annuler carrément, abroger l'article qui dit que quand tu augmentes là-bas, il faut ajouter de l'autre côté. Mais ça aussi, c'est des discussions. Tout cela se passe par des négociations. Parce que nous, enseignants, notre syndicat, on avait d'abord dit au gouvernement de ne pas toucher ni aux primes, ni aux indemnités, ni aux grilles avant la conférence sociale. Donc au niveau de la conférence sociale, qu'ils vont déterminer les grilles à adopter ou bien les prix indemnités. Mais le gouvernement, par peur, l'INTEM, voilà, a pris une décision à la hâte qui va nous plonger dans une crise scolaire encore. Voilà, juste pour le dire de vraiment de s'informer par rapport à l'article 39. Sinon, il y a beaucoup de choses là qu'il ignore parce qu'il dit qu'il va faire une émission spéciale de 2 heures de temps sur l'article 39 le mercredi. Donc, vraiment, s'il peut se rapprocher de la synergie, ou même nous, enseignants, il peut même m'appeler, je peux donner vraiment des explications parce que je suis secrétaire général d'une division. Donc, il y a toutes les informations nécessaires que je pourrais lui communiquer, quoi. Ok, merci. Merci vraiment, le secrétaire général. Il est très éloquent, très technique et très honnête. Ako sariya min filɛ nin ye n'a ko ko ni farankan fɛn fɛn kɛra baarakɛla kulu tɔw bɛɛ kun o ɲɔgɔnna hakɛ ka fara kɛrɛnkɛrɛnnenya na ekɔli karamɔgɔw kun a ko k'o sariya kisɛ in to wale la gouvernement ye ko min kɛ nin ye k'a fɔ k'a ye sara bɛɛ ju kɛ kelen ye ka dɔ fara tɔw kan walasa u ka kɛɲɛ ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ kɔrɔ la ko a ye sariya sɔsɔ n'a ma farankan in fana ɲɔgɔnna fara ekɔli karamɔgɔw kun ko sariya in dabɔra ekɔli karamɔgɔw ni baarakɛla tɔw u tɛ kɛ kelen ye u man kan ka kɛɲɛ a ko ɲɔgɔn sigikafɔ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛlen gouvernement y'a f'u ye k'a bɛ ekɔli karamɔgɔw deli u ka sɔn giri nin n'o ye jate bɛ daminɛ ni jateden min ye o bɛɛ ka kɛ kelen Mali baarakɛla bɛɛ ma ko ekɔli karamɔgɔw ka sɔn o laɲini min taara gouvernement fɛ ɔ ko mun ye bolosɔn ye prime n'o bɛ kɛ baarakɛlaw ye k'u bɛna lajɛ ko ka dɔ fara ekɔli karamɔgɔw ka prime kan o prime o ye bololasɔn de ye o ni sara tɛ kelen ye ɔ ko sara min kɛɲɛna ekɔli karamɔgɔw ka jɛ o ma ko nka k'u bɛna lajɛ u bɛ se ka bololasɔn min kɛ ekɔli karamɔgɔw ye ekɔli karamɔgɔw ko ko bololasɔn ko tɛ ko sara yɛrɛ bɛ jateminɛ a bɛ daminɛ ju min na k'o sariya ko de don k'u ko wari min ni u bolo sara kɛɲɛni ni bɛɛ ye u bɛ jɛ o la u bɛ n'o d'u ma farankan na ko n'olu sɔnna o ma ɔ ko farankan dun bololasɔn in o bɛ d'i ma de n'i bɛ baara la n'i ye baara bila ka ban o tɛ d'i ma donc o kɔrɔ ko ekɔli karamɔgɔ minnu taara lafiya la n'o ye retraite ye olu tɛ bololasɔn sɔrɔ alors que n'a fɔra ko fɛn fɛn bɛ fara sara a ju jate kan hali n'i ye baara bila kɛ o bɛ fara i ka jate kan i b'o sɔrɔ pension kɔnɔ nka bololasɔn bɛ d'i ma k'i to baara de la aw y'a ka kumakan fɔlɔ mɛn ko Asimi nalen a ye article 39 lawaleya o kɛra sababu ye k'a to ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ catégorie B la a dɔw ye 1000 dɔw 4000 dɔw 4600 catégorie A olu dɔw 20000 olu dɔw 23000 ko hali minnu bɛ lafiya la retraité kalo 4 kɔnɔ ko olu ka wari caman calculera ka d'u ma ɔ gouvernement olu wele dɔgɔkun tɛmɛlen
k'u ka jɛ ni sariya kura in ye o b'u nin bɛɛ kɛɲɛ ko nka u bɛna lajɛ bɔlɔla sɔn min n'u bɛ se k'o k'u ye ko n'olu sɔnn'o ma o kɔrɔ ko olu ye école karamɔgɔ minnu taara retraite la u y'olu janfa ko don dɔ olu dun fana bɛ taa retraite la sariya min dir'u ma a tɛ kuma prime kan a tɛ kuma indemnité kan k'a bɛ kuma grille de kan salaire yan'u ka kuma sara kan gouvernement taara kuma dɛmɛ kan bolosɔn prime ni indemnité kan a ko k'o de y'a to dɔgɔkun tɛmɛnen sigikafɔ bɛn ma k'a la ko fura kelen min b'a la sariya min y'a fɔ ko ni farankan fɛn fɛn kɛra tɔw kun o ɲɔgɔnna ka fara école karamɔgɔw kan ko sariya to walela ko wɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ ka di mɔgɔ wɛrɛw ma n'o ɲɔgɔnna ma di école karamɔgɔw ma fura fila soit sariya in bɛ bato farankan min kɛra tɔw kun o ka fara école karamɔgɔw kun walima sariya min bɛ a fɔ ko ni farankan kɛra tɔw kun o ɲɔgɔnna ka di école karamɔgɔw kan o sariya ka wuli ka bɔ yen il faut abroger la loi ko fila de don sariya ko n'i ye fɛn fɛn di renouveau mɔgɔw ma n'i ye temps fara renouveau mɔgɔw sara kan i b'o temps fara Mackenzie ta kan Mackenzie t'o bila dɛ f'a da joli ma a fura jɔn b'a la soit sariya bɛ lawaleya ou bien o hakɛ bɛ wuli ka bɔ yen nka a tɛ se k'a fɔ k'a dira tɔw ma sariya ma wuli k'a ta di Mackenzie fana ma o tuma sariya tankun ye mun ye Mackenzie sariya tankun ye mun ye i m'a ye depuis nin yɔrɔ fɔ Mackenzie wala ko c'est vrai a y'a faamu sisan de tu as vu donc c'est comme ça et il a été honnête et journal de Bora effectivement un analyste a dit la même chose a ko une loi est toujours contextuelle ko sariya fɛn fɛn n'a taara a ta wagati a taara ni miirina dɔ de e Bacili ka kuma kɔnɔ fɔlɔ la a ko ten ko n'i bɛ sariya kuma fɔ i bɛ sariya sɛbɛnden a n'a taari hakili l'esprit de la loi et la lettre de la loi et qu'on en abroge quand cela est nécessaire. Il estime que si le corps enseignant a pu bénéficier d'une loi prise à un moment de la vie de la nation et qui se révèle inapplicable pour une raison ou une autre, elle ne doit plus être d'actualité. A ko ni sariya taara ka hakɛ di école karamɔgɔw ma jamana ka ɲɛnamaya wagati dɔ kɔnɔ kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ a nana ye ko o sariya tɛ se ka lawaleya alors o sariya kuma tɛ se ka fɔ wagati min na a tɛ se ka lawaleya o wagati. La clé du problème se trouve donc aux mains de l'État. Ko gɛlɛya min filɛ bi a gɛlɛya fura a bɛ gouvernement de tɛgɛ kɔnɔ qu'il applique la loi ou qu'il abroge soit a ka sariya labato walima a ka sariya a ka bɔ yen. C'est la même chose que notre frère vient de dire. Qu'il applique la loi ou qu'il abroge. Shogel ka tubabukan ba in n y'u ɲininka u y'a fɔ n ɲɛna ko mɔgɔ 90 olu y'a nafa sɔrɔ tan dɔrɔn de ma se ka kɛ u ka ajuster n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn faamu problème tɛ a la ne ma maga l'article 39 la aw yɛrɛ ni anw de y'a kɛlɛ bɛ kɛ M5 kɔnɔ ne kɛlen premier ministre ye bi ne tɛ se ka na ko n b'o kɛlɛ bɔ yen nka ni jamana ko a b'a kɛ jamana bɛ taa dingɛ kɔnɔ dɛ aw fana aw ka miiri dɔɔni sa école karamɔgɔw bɛ yen an kan ka minɛn san ka di docteur ma an kan ka minɛn san ka di sɔrɔsiw ma an bɛ guerre de la wa Mali bɛɛ tɛ kalanko dɔrɔn ye han wa da yɛrɛ ni kalanekɔliso binna jɔn de b'o wari bɔ n ko jamana de bɛ o bɔ aw tɛ hami ten aw tɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ 60 ni dama kɔ maliyɛn bɛɛ ye mɔgɔ miliyɔn 20 de ye olu bɛɛ bɛ se ka faga ka di aw kɛlɛ ma cogo di wa UEMOA yɛrɛ fana ko ten han ko jamana ka sɔrɔ 100 o 100 ko sara man ka tɛmɛ 36 kan anw dun bɛ fɔ 49 de la an yɛrɛ ka dɔn an kan ka dɔ bɔ mɔgɔw sara la walasa ka na hakɛ kɔnɔ aw b'a la ko ka dɔ fara a kan a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ a wagati nkalon tigɛra aw ye nka ne de bɛ tiɲɛ fɔ aw ye bi nin bɛɛ ye kuma munumunu ye Shogel loi abrogée dɔrɔn a tɛ se k'o de kɛ il n'a pas ce courage a ko n bɛ tiɲɛ de fɔ ko je tiens le langage de vérité langage de vérité i y'a f'u ye ko loi tɛ se ka appliquer n'a tɛ se ka appliquer a wuli ka bɔ yen Mackenzie il faut aller au bout de ton courage n bɛna enseignement min tirer leçon 3 de bɛ nin kɔnɔ il est 53 nin bɛɛ kɔfɛ rasta ka analyse ye mun ye bɛɛ ye kuma bɛɛ lamɛn leçon fɔlɔ o ye marabagaw ye fanga ɲinibagaw IBK ani Bubey école karamɔgɔw sera u ma depuis 2016 u k'u ye kɛlɛ daminɛ et en 2016 qui était premier ministre si je ne m'abuse Abdoulaye Modibo Keïta ala ka dayɔrɔ sumaya après Abdoulaye Idrissa Maïga est venu après Bubey est venu nka sariya nana ta fo janvier 2018 Bubey clé IBK ye tɛgɛ nɔ bila la le 16 janvier le 20 et quelques décrets ka ta
ibeka b'a dɔn Choguel yɛrɛ ka kuma la ko kabini wagati min na sariya in kuma bɛ fɔla conseil ministre la ko ministre fanba ko jamana tɛ se ka ɲɛnabɔ n'i y'a di enseignant ma tɔw bɛ wuli a nɔfɛ n'u dun wulila a wari tɛ jamana bolo ko kɛrɛnkɛrɛnyala ko a bɛna jamanadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ sariya sunba sɔsɔ c'est anticonstitutionnel u ko filanan a musaka se tɛ jamana ye budget tɛ se ka supporter ko jamana waribon ministre ko nin wari tɛ yen u tɛmɛna 2017 2018 kuma nana tuguni ko wari tɛ yen i bɛ ka nin bube taara ɲɔgɔn ye ko n'an ko wari tɛ yen école karamɔgɔw u tɛ vote an ye u mana grève kɛ école bangebagaw bɛ dimi n'olu dimina alors mɔgɔw tɛ vote an ye an ka f'u ye k'an sɔnna ko nka an b'a lawaleya fo 2018 2019 kalan o daminɛ o b'a sɔrɔ kalafili banna buwa taara u y'a kɛ ten k'a bɛ daminɛ vers octobre ou septembre i bɛ ka taara ka sigi masabulon chaise kɔnɔ prestation de serment u bɛ taara CICB la n'a ka mɔgɔw k'a wari tɛ jamana bolo k'u tɛ se k'ale bɛ yɔrɔ min na ale kan ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye u bɛ hakili jiginna o don de k'ale ye premier ministre ye o yɔrɔ i bɛ leçon min tirer mara tɛ kɛ ni nkalon ye mara tɛ kɛ ni nɛgɛnni ye ni mun tɛ yen a tɛ yen n'a bɛ yen a bɛ yen i ni minnu bɛ ɲɔgɔn na hakili b'u la fasodenw faso jugu tɛ enseignants bɛ sɛgɛn min kɛ olu de b'a dɔn u mago bɛ mun na ka baara nɔgɔya u bolo olu de b'a dɔn foro baarakɛla de b'a dɔn a mago bɛ daba sugu min na foro baarakɛla de b'a dɔn a mago bɛ ɲɔsi sugu min na foro baarakɛla de b'a dɔn dumuni sugu min bɛ se ka foro sɛnɛ nin don a la a bɛ n'o fɔ dugutigi ye n'a ye nin ɲɔsi hakɛ sɔrɔ a bɛ samiya ja n'i ye nin sari hakɛ sɔrɔ sari sugu sɔrɔ a bɛ sɛnɛ nɔgɔya an bolo ni bɛ se ka nin dumuni hakɛ sɔrɔ a b'a nɔgɔya dutigi de bɛ se ka fɔ ye n'i tɛ n fɛ i tɛ nin fɔ n ye ka da kan n'i ye nin d'i ma a bɛ wolo mun na hɛrɛ bɛ ne de nka nin sari sugu de se bɛ n ye bi nin dumuni sugu de se bɛ n ye bi nin ɲɔsi sugu de se bɛ n ye bi o bɛ mɔgɔ nisɔndiya bube i ma n'o fɔ anciens ye i bɛ ka m'o f'u ye buwa taara layidu timɛ wagati bube i bɔra ka tɛ yen bamananw ko tiɲɛ bɛɛ n'a fɔ wagati don dɛ n'a fɔra a fɔ wagati ɲɛ i ye tiɲɛ fɔ nka nafa t'a tiɲɛ la n'a fɔra a fɔ wagati kɔfɛ i ye tiɲɛ fɔ nka nafa t'a tiɲɛ la tiɲɛni kɛra kaban i b'a fɔ mun ye yan'a k'i ka jɛlenya ye yan'a k'i ka ŋaniya ɲumanya ye a b'i ka ŋaniya juguya de ye ou bien a b'a ye k'a fɔ ko ban de b'i la soit ŋaniya jugu don ou bien ban don a b'o fila de ye n'o tɛ munna laɲini kɛ wagati e ma fɔ a ye k'i tɛ se e da ko a bɛ se ka kɛ a lawagati a lawaleya wagati kana fɔ a ye k'a se tɛ yen e ma fɔ a ye i b'a fɔ don min na k'a bɛ se ani don min na k'i tɛ se i ma fɛn yira la o kɔnɔna la fɛn min y'a to kunun layidu i tɛ se k'a timɛ bi ni o ma dabɔ i la n'a bɛ fɔ o ma ko cas de force majeure i ma foyi fɔ a tigi b'a fɔ soit i banna ou bien i ye a kɛ denmisɛnnin ye i y'a dɔgɔya de i bɛ nkalon tigɛ mɔgɔ min ye i y'o dɔgɔya i bɛ mɔgɔ min nɛgɛn i y'o dɔgɔya n'i ye hadamaden dɔgɔya ka ban hɔrɔnya la dɔw tɛ kɛlɛ bila u b'a fɔ ne t'i ka dɔgɔyamafɛn ye ne tigɛra Mali kalan na ne tigɛra Mali karamɔgɔw la fo ka nkalon tugu ye i ka fanga ɲini kama e ta tɛ jamana ko ye bilen e ni bonya man kan e ni lafiya man kan en cela ni école karamɔgɔw miirila o la ils ont raison k'a bilen k'a da buwatigɛ k'a bilen k'a da u bɛ i tigɛ mais i b'o kɛ cogo di i b'o bilen k'o da cogoya la cogoya min tɛ fɛn min na se tɛ u ye k'o de ɲini a b'i komi Nene ko ma Mackenzie an ka émission kɛ fo 2 heures e k'a fɔ bon d'accord n bɛ technique kɛ mais ni n tilara 2 heures i bɛ kalo diyan n ko problème t'a la 2 heures du matin émission banna an jiginna ko bon n ka kalo diyan n ko cɛ Mackenzie ne tɛ se ka yɛlɛn dɛ n ye layidu ta ye n ma timɛ tiɲɛ don n man kan ka kɛ école karamɔgɔw politiki kulenkɛra u la ye mara kɛra nɛgɛ na mara kɛra nkalon kɔnɔ M5 fana wulila o mara kojugu kɛlɛli la n'o ye politikiw ye
Shogel, président du parti politique. Muntaga, président du parti politique. Moribo Sidibé, président du parti politique. Koniba, président du parti politique. Oh, Negol Karamogo Tara CDTM na Dedeu Bara, Dedeu ku Fofo, ou Nuna Katanou et Shogel Bara. Shogel ku la sigi. Abeseka Kekoi. Abeseka Kede. Fanga yini. Kalonde be Uda. Aina andeme. Fanga jugu ingenka boy. Chauffeur ke na desera abe parmi mine ala. Aina. Oni Shogel u bisimilati. Ugu jigida Shogel kan. Ko abeseka ke. Mackenzie. Ala kana o fanga kele. Shogel kelem la o bubay kelem plasi la. Ashim ga bokana. Ko Shogel awe kelem indamne. Anana ka dafa. Ala ka o Shogel kelem la ibeka plasi la. Ibeka mi yu wole. Konya di auma. Ayake ala ka ma ko do klasi kono. Angania e kalafuli ga ke jelena. Nsona utama. Ay do ala kama akafoko basigi na jamana kono. O Shogel asim kelenga na ibeka plasi la. O fana ku wole. Kon sona utama ayake ala kama ay do klasi kono. Ayake ala kama ay grevu dabla basigi kana. Kasoro ibeka badon atseka la wolea. Asim bado atseka la wolea. Fo asim ngata kunfolo sara. Ka kunfolo di flanan dito ka te. Asim ni ibeka be abekera clé. Ils ont tous joué à la ruse. Ils ont manipulé les enseignants. Ils ont menti aux enseignants. Ils n'ont pas dit la vérité aux enseignants. Comme Shogel l'a dit, ils ont préféré l'intérêt politique à l'intérêt de l'éducation et de la formation des Maliens. Uka fanga basigili. Uyo de la nyininke, ko de feretike, ni jamana donka ladamu, anuka donia, ani jamana sininyasigi. Au sira no tien folie. Achim ni ibeka bekera clé. Ibeka ni boube yi servou la ka deuxième mandat soro. Shogel fonani M5 servi ekol karamogo la ka boa gen ka boy. Ou flabe. Ibeka ni boube ou ye ekol karamogo utilisé ka deuxième mandat soro. Shogel ni M5 ekol karamogo utilisé ka boa gen ka boy. Achim fana ye ekol karamogo utilisé ka fanga sigi folo. Ko dépend nana ko basigi be, ko manga be bana. Ko sebe jamanae. Ko ibeka de kumbanendo. Ama ya article 40 fois nyene bora kaba. On n'a pas dit la vérité aux enseignants. L'enseignement, la politique, la gestion des affaires du pays par le mensonge, la ruse, au dekera. Et par Ibeka et Boubei, et par Shogel et M5, et par Achim. Achim 1, saison 1, au Kononana. Mackenzie Akerate, Bandaou Nobala, Mokhtar Wan, Oulu de Ake, avec Kati. Oulu de War versé Kasurbado à Tseka là-bas. Ou enseignement maï. Nangwame Malikura Jo, Tien Kafo, Mumbe Abe Nate Ate. Flana, leçon Flana, ou enseignant. Mackenzie, syndicat Kouroidi. Koulou, Barake Koulou, Oulu be tomi sigi kuka bara kecogo ɲuman anu balo cogo ɲuman ka bara la ka miiri o kan ka se k'o la kana baarakɛlaw ka baara kɛ lafiya ni hɛrɛ kɔnɔ u ka tɔnɔ sɔrɔ ka balo lafiya ni hɛrɛ kɔnɔ défendre l'intérêt matériel et moral des membres du corps professionnel o ye syndicat ka baara ye o kama fɛn o fɛn bɛ se ka na ni baara kɛcogo ɲuman ye u kan ka miiri k'o laɲini kɛ patron bolo. Mais on fait l'année, fait minouba do kasebe. C'est comme yem misali minta. Mackenzie anga émission que faut 2 heures. Problème ta la batch. Nga pour que nga to à 2 heures, nga heure supplémentaire. Alors ibe wakemeja ube wabi orodia. Ube kalodia. OK. 2 heures sera émission banane insako soro. Anjigina iko kalo ngate. Wakeme ngate. Iko jama makaw nyana wa jama ko tiɲɛ do aya fo rasba tiɲɛ bɛ kɛ kuma fila fɔlɔ ye jama ko i tigɛ an tigɛri la da rasba tiɲɛ lo
Anne ko ma Makenzi en ne shira suro nyonga mega keme juru nyini ma soro e ba do warti. E kunto kalama. Ne bisa ka kalo de ma. E funa ka I da fena femi ba do ngalondo. E ni ne John usara ni join. Ni éclaire ka fo mugo ye arasba che ledu tay ko désert avec kalo dia mugo ba fo ko Makenzi na la che daro la chukudi ko nata ba be sami enseignant que syndicat o joro e munyi école karamugo fefembe syndicat in kelengele nana avec chuko min korole na be kelati u be ka sara kalo do be tige ka buka sara la ka di syndicat ma chaque militant contribue o wari me tige ka di école karamugo ma akekunde ku deme wari la wari min ba to u ka bara kono mugo mana jo femina u ka se ko fen soro ka soro ma glo mugo la o do de ni école karamugo ko ameni faranka nyini jamana ko okemba di awma après jamana naka c'était a warte mali bolo école karamugo kanga munge nene bu place la bubu ko moyenté budget se ka supporter loi du me awmbolo gouvernement rek kelen ngono premier ministre ni ministre des finances be ka nyon soso est-ce que ni ko jeli nene be syndicat au place la fomba place la almudu place la même muneke wari minni école karamugo a musona chew gawo kidal enfant bamunu ancien nous be wardi fomba ma bina be CNT la nous be wari mindi almudu ma bina be école karamugo togola bi kuye kele ke o da tuye ni soro kele do tien do depuis 2 minutes bubu ba fo assemblée la ko c'était ne be ta nyen folo bubu de be ka ngalon tige ka awni here kuma bo kuma banwa walma bube ni ibeka de be ka ngalon tige awni même munke militant me wari mindi ama nambo ta kata meeting na kata information ke ka conférence ya journaliste sara mo wari ta kata ena la faculté de sciences économiques et gestion kata professeur do nyini ibse ka Etienne Fakaba nyini ibse ka pro économie nyini gouvernement go koni article 39 ko nu ya die gol karamogo ma ka wari te mali budget ku aw de be mali wari ko nyedo aw ka laje ta gouvernement ga kumai est-ce que scientifiquement et techniquement tien do wangalondo cabinet privé ou B cabinet Jara B Moussa Maroko cabinet des grands experts comptables. Il y a des cabinets fiscalistes. Hali Kounimba Sidibé est un grand expert comptable. Kounimba ka cabinet B. Il y a beaucoup de cabinets qui regorgent de jeunes. Naïjata Côte d'Ivoire. Comme Bafotiye Mungue, Marou Katangere analyser Côte d'Ivoire. Kata analyser Sénégal. Naï enseignant Dja, ou tu mettez Dakar Kata cabinet l'OTA. Cabinet mi financier don. Cabinet mi économie don. Comme Malika article 39 outa. Boubouye Moufo. Comme Mali budget la dje. Budget bébé iemouaka city ka jamana beka sorobe iemouaka ka analyser est-ce que réellement ni mali ko ba appliquer absewa tc sur la base du rapport des experts financiers économistes ils allaient savoir ni boube tien ka na bengalonka ni boube ni ibeka de unege na mu nege on donne un rapport expert tu a fouillé ko tien là article 39 na appliquer la mali tc akoro o do kumba foko no boube de tien foanye ibeka ni boube de ye en nege Femi teiti fasaja no fe. Ni fasaja no fe alaba emunye. Alaba yire ka keleke jaw. Ube segen kelela. Nous segena kelela laba ibabla. C'était ça le comportement d'un responsable d'un syndicat. Enseignant Tungan ko de ke. Analyser l'impact, les arguments avancés par le gouvernement. Est-ce que l'article 39 est soutenable par le budget, oui ou non? Il y a des avocats spécialistes en droit social. Maître Mahata Ben Touré, mon frère et mon avocat, c'est un docteur en droit social. Avec l'article 39, il a analysé. Il y a des grands économistes, il y a des grands financiers, il y a des grands experts. C'est ça. C'est Nico Kawardi Kouyenini. Au papier, il y a une négociation au gouvernement. Sinon, il n'y a pas de Karamogo. Observateur monde technique, discuter inspecteur des financiers. Fomba est quoi? Fomba a spécialité la crée. Il peut aller discuter quoi avec le budget? ATC? Almoudou a quelle expertise en finance
et en économie pour aller discuter avec les inspecteurs des finances. ATC, ni beta négociation na, ni ministre des finances ta négociation na, anaka conseil de bena ka syndicat rencontré. Et au conseil joint des maîtrisards en économie, en fiscalité, en impôts, en monnaie, au lieu de bena techniquement ka syndicat bloqué. Mais au Doni syndicat n'a pas de spécialistes en son sein. Rapportable ou bien embarqué. Syndicalisme est comme grève ou keboui. Parce que à toi, si amène neko, nous a fait tout le 4 secondes, au Doniate elle avec moi non, n'a son rang mettra. Ou bien d'accord que grève. Échec des négociations. Échec sur la base de quoi? Quand il mouille ou maçon. Oh, il mou fodou. Oh, tiens, ou engaloy. Ou argument technique te dit mon chiffre. Finalement, avec dialogue des sourdis, il va mou fo mogoto la même mouille n'aura foko ou bien aïe. Parce que al nous a fort à donner à tes syndicats là. Voici le chèque des syndicats de 15 signataires. À donner à tes païta là, à ta don. Fomba ta don. C'est pas des experts en économie, c'est pas des experts en finance. Ou t'es cadeau à tout là. Et bien tu devant un ministre de l'économie avec des experts. Il va se remonter tien do. Mais tiens, il n'a donné à tel ka famou. Et tabi kungolo là, il va ouli katra. Parce que oui ou non dans le corps. Ate. Maintenant, syndicat de 15, ou bien yoro mina bi, ou bon de dingue kono. Ou lui que le bain depuis 2016. Gouvernement tient fou lui. Il va se retrouver tient fou au maçon. Absolument le gouvernement tient fou. Mais où le référendum tient yini. Grève chara kachaya, boisirana, boube yere ko. Ministre de l'administration territoriale mugo, ni plateau kelenganya. Makenji aglibala. A wagati kele boube yu wole, outra grève là. A fora kunu forma ke élection teke 2018. Ou ko boube yu wole, ko IFM fenyini kon sona bema. Comme aïe doit ou flaguer bois qu'à passer ou n'est qu'à tout nola. Plateau klinga ou yafoya. Doit ou folo jabira bois passer là doit ou flana ma jabi boubé gena. Boubé go kata nyene bo unana. Non on a kunta nyene bo on da o blende. Woi. Plateau klinga. Akera. Donc les syndicats ou yoro minabi. Nebe solution min fouye. Wallahi ne Almoud, Fomba et l'ensemble des cadres ou bien des responsables syndicats nene ouye bi même profiter examen mekake ou warta kata contrat do ni syndicat doye cabinet doye halu kanata malla akana foko au expert comptable ou bien au financier ou bien au économiste gouvernement ou corrompu wata Sénégal wata Côte d'Ivoire ou bien Maroc, ou Burkina, il y a des cabinets là-bas. Ou bien Jamano audité, ou bien pays analysé. Ou l'oukana kaladje, l'article 39. Shogel beka moufo. Ko anga mas salarié be 46%. Ni Jamana ya di, Jamana barakala to te seka sara. Mana te seka sa armée, ni te seka ke. Ou ka ta ka analysé. Shogel beka foni jonga dalouye. Ministre des Finances. Ministre des Finances fona be kumani jonga dalouye. Inspecteur des finances aka conseil technique ou lui a kalandeke au syndicat ou fonakata au kalankele doni magaw ni yorore gouvernement ga doni magaw be ka mufo ou lui fonakata mugoro sara mumeno lajano doni o dalu tien no te tien ni syndicat e ko tien la atse ka appliquer ou re foloka poka vo malien yi ko article 39 mi flé ibe kan ni bube yadama shogal ni M5 ngalon tigaye kan nege Achim fana na oyan ton bunteni ni bomboy tiens la ko karamo bien meilleur mi atese ka appliquer en negena ibe kan ni bube ya negen ka deuxième mandat so shogal ni M5 ya negen ka bois bunte ko gen Achim fana na oni surasu ni banda ya negen ku lili turun folo nga mogo bayaye ka tien do ka avancer mogo denia de ka tien ka ngalondo ki idiga kono. Le grand homme est celui qui sait reconnaître la vérité. Mais le petit homme est celui qui persiste dans l'erreur. Et quand vous avez kelenga foloka boka fo, anya laje article 39 ngalam tigara anyi. On aurait pas demandé jamana ka abroger. Ambe munyi na bseka soro chukodi.
ka frais kurata ka lutti kurata ka sira kurata mun bɛ se ka ɲɛnɛbɔ n'o tɛ n'u m'o kɛ mun de bɛ kɛ u bɛ na grève kɛ grève bɛ kɛ gouvernement tɛna se k'a ɲɛnɛbɔ ni mun y'a ɲɛnɛbɔ kɛ Hachim tɛ o bɛ kalo 3 sara après o bɛ tila k'i ban président kura bɛ na o fana tɛ se mankan bɛ kɛ a laban mun de bɛ kɛ école karamɔgɔ kelen kelen na u bɛ sɛgɛn grève la u b'a bila examen min filɛ ka kɛ nin ye u yɛrɛ y'a fɔ u ka mɔgɔ caman y'u janfa 2000 kama gouvernement ye école karamɔgɔ dɔw wele académie kɔnɔ u bɛ ka lisiw labɛn u bɛ ka examen contrôler 2000 u yɛrɛ commencera k'u trahir o administrateur académique ne bɛ jigin olu la bi olu dɔw de b'a fɔ k'an sɛgɛnna kɛlɛ la ten sa ko wagati sera an ka dɔn ko se tɛ gouvernement ye olu dɔw bɛ k'o fɔ bi parce que 2000 bɛ promis u ye par jour ou quoi je ne sais pas mais en honnête militant ni ma sɔn i bɛ taa syndicat kɔnɔ aw ka assemblée la aw bɛ kɛlɛ kɛ ka majorité obtenir ka fɔ aw ka gɛlɛn bila mais e tɛ tɔw to kɛlɛ la ka i désolidariser ka taa 2000 minɛ ka gouvernement ka fɛn signer c'est pas un bon signe dans la lutte syndicale c'est une question de principe. Mackenzie, les enseignants, moi je leur conseille wari min b'u ka kɛsu kɔnɔ fɔnba école karamɔgɔw bɛ ka wari min d'i ma Almudu wari min b'aw bolo Païta o wari min b'aw bolo a y'a ta allez-y louer l'expertise des spécialistes sur l'applicabilité de l'article 39 n'a tɛ se ka kɛ soyez le premier à venir dire la vérité à vos militants mais u bɛ se ka kɛ mun kɔnɔ bi on est de la même génération hein u bɛɛ ni n dɔgɔnin tɛ mun ye an bɛɛ ye génération kelen a dɔw fana bɛ se k'a fɔ ko k'a sɔrɔ anw ma na ko syndicat kɔrɔbaw depuis Musa Modibo tile k'u ma nin si sɔrɔ ko anw ka génération de ye nin sɔrɔ enseignants ye o syndicat ɲɛmɔgɔ dɔw fana bɛ k'u disi gosi u bɛ yala la ne de tɔgɔ Fɔnba tɛ n dɔn wa an de article 39 sɔrɔ depuis Ala ka Mali da a ma sɔrɔ donc olu y'o tɔgɔ sɔrɔ un moment ko o sara sɔrɔ un moment k'o bonya sɔrɔ un moment ministre b'u wele président b'u wele mobili 4x4 b'u ta u ni président bɛ sigi ka kuma u ni ministre bɛ sigi ka kuma directeur directeur b'u wele donc olu yɛrɛ bolo u ye niveau dɔ sɔrɔ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ école karamɔgɔw bɛ bulu kɔ bɛɛ bɛ kule la génération de Fɔnba a pu obtenir ce que jamais enseignants m'a sɔrɔ n'a nana f'ulu ye k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ olu fana bɛ maloya ka segin ka fɔ ko ayi u b'a fɔ an bɛ sa kɛlɛ la école karamɔgɔ an jugulen ninnu ye u fana bɛ se ka kɛ o dynamique kɔnɔ ko n'an récléra k'o kɔrɔ de ko anw échouera parce que y a aussi des vieux syndicats qui leur a dit hey a y'aw jɔ mun b'aw bolo a tɛ se ka ɲɛnabɔ donc olu bolo u ye victoire min sɔrɔ enseignants kɔrɔw m'a sɔrɔ n'olu seginn'u kɔ bi o ye échec de y'olu bolo et c'est confirmer la lutte de leurs anciens o ye orgueil de ye o orgueil mal placé o orgueil o dusuba in a laban bɛ retourner contre toi a bɛ retourner cogo di don dɔ bɛ se i tɛ mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ min bɛ grève kɛ yan parce que mɔgɔw bɛ sɛgɛn don dɔ fɛn min tɛ se ka ɲɛnabɔ ka n'i nin d'a kan fɛn min tɛ sɔrɔ ne perds pas ton temps là-dessus il faut changer de stratégie il faut changer de demande il faut changer d'objectif tout en restant fidèle à l'objectif d'améliorer les conditions des travailleurs a bɛ se ka sɔrɔ cogoya wɛrɛ la mun tɛ nin ye ne bɛ enseignants ɲini deli ɲini fɛ u ko piste explorer u kan'u sigi mɔgɔw laban ka bɔ ka fɔ ko an sɛgɛnna Mackenzie moi je leur propose ça u ka hakɛ don dɛ loi dir'u ma dɛ loi kan ka appliquer comme Bathily l'a dit mais fɛn min tɛ yen a tɛ yen bamananw ko ten wariko jɔyɔrɔ foyi t'a ɲɛ ni wari tɛ n ye muso furu n ye muso furu n ye muso furu woro ma bɔ madu muso furula fu de b'i da an ka fara ka ɲɔgɔn nɛgɛ a tɛ yen ɔ ni sariya tɛ yen an bɛ mun de ɲini gouvernement fɛ Hachim ni Choguel o ye leçon sabanan ye Choguel ka fara tubabukan ba fɔ la n ye a ka fara kumaba la président la transition ye n ci ko n kana fɔ a ye école den ko ala k'aw bɛɛ passer son excellence Hachim Goïta ko n kana fɔ aw ye sɛnɛkɛlaw k'a hakili bɛ aw la han Hachim ko n kana fɔ aw ye segukaw k'aw bɛ insécurité min na ko Mali bɛɛ de b'a kɔnɔ han k'a hakili bɛ aw la Choguel c'est pas ce qu'on te demande e ko ko a tɛ yen ko ni jamana y'a kɛ ko jamana bɛ bin
Alors loi mimbe iko gouvernement koro ngalon tike ka loi di ibe ka ni bube ma tien fort iko ashim ma tien fort et le bena tien fort donc ika courage tike ta sente la ka loi abrogé ne ko ye tien fort la iko tien de be jamana jo e tien école don ulu hine bile o tien école karamogo iko jamana fefe ba yere kalama ite école karamogo dogoya effectivement mais ne chogal de sera ko faut parlement des enfants de école karamogo de ko faut demse no taru deli ça c'est pas bon. Mais pourquoi Choguel Tetanaï, loi là, assemblée là, TCO, parce qu'il y avait ces conséquences politiques des niens. Abolo avait beau, nos articles 39 ama abrogé abe, ama famunde, mo bi ko ndo na fasoro mo tandoro nedo, e ko karamo ko boraka tien da re là ba mo ka TC ka appliquer. Atse ka appliquer mon abe balola ita wuli ka boy. Mais parce qu'il s'est dit que tant que loi mbe na buna bu wole ko no ko loi be amba appliquer. Mais nous, à abrogé quoi et flagrant délit, ils sont toujours dans la ruse. Antaboué, nous pouvons prendre que Jamambu ou le Kono abe amen à appliquer. Amayama Makala. Yama Makala. A de fort. A tese ka appliquer nga kuma là-bas. Ko entre M5 na ambe keleke. Comme c'est que M5 na touri kana kambo wuli kaboué. Et ma wuli kaboué nga ego kata kete di. Où est la différence? Où est la différence? Magenzi muso yibolo nga tête do iga sokono. Nya dima. Madou nya dima sariya idreme tan ya maria dima tante dima ngama sariya boy e me mun na fa be sariya la ninte tan so me be kunu na tewo ka glugiba 12 mètres kala kati sigite ote non Canada Facebook made a fara fo Mark Zuckerberg bara i bengalon kono ite tien kono. Si tu as le courage de dire aux enseignants, article 39 appliqué, il faut avoir le courage, comme l'a dit notre frère, va l'abroger à l'Assemblée. Atakatanae. Nikoibe tient de faux, tient faux fadan. Mais Saria te bouille, à haka te dit, ou artem de CNT. C'est où de CNT? N'tara djadje babara ou de CNT? N'tara kate ou de CNT? Le CNT c'est au CICB? Il faut avoir le courage d'abroger. Mais non, courage là, ça ne sert à rien qu'un discours bas tenu. Kofoni ngani awrebe enseignant kono, munga ni awrebe. Kuba, ko je sais que kuba na famundo no. Akakuma là-bas, kuba na famundo no. Na corona ba foko ay ma abroger la ma yabe, loi mbe yabe na appliquer. Mais nous n'a ko wari ko ay warti, mais il faut avoir le courage. Moi, je suis d'accord avec lui, Warté. Aïe, mon frère, tiens, faut Warté. Mais tiens, mon frère. Aïe, tiens, faut Warté, là, boubé, fona ou de faux, Warté, clé, ane boubou, fona ou de faux. Ane boubou, be, sugal, ne boubé, mon différence, bouché. Warté, mais na boubé, m'oube, déjà, mandat là, ama tiens, faut enseignant. Warté, mais sugal, m'oube, enseignant, na, ama tiens, faut, sugal, enseignant. Boubé, kelenga, déjà, mandat, sur, aïe, tiens, fouillé. Sugal, kelenga, bois, geni, sur, aïe, tiens, fouillé. Où est la différence entre boubéisme et chogalisme? Où est Flabé Bolé? Nous, Flabé Niadala, Noumara Bekli. C'est la même chose. Boubé n'a pas dit la vérité quand il avait besoin du deuxième mandat. Il a fait croire aux enseignants que c'est possible, c'est leur droit. Choguel, président du comité stratégique, a fait croire aux enseignants, c'est leur droit, c'est possible. Boubé, après avoir obtenu le deuxième mandat, a dit aux enseignants, je suis désolé, il n'y a rien. Choguel, après avoir obtenu le départ de IBK, a dit aux enseignants, je suis désolé, il n'y a rien. Où est la différence entre ces deux individus? Où est la différence? Boubé 1 c'est possible, Boubé 2 c'est pas possible. Choguel 1 c'est possible, Choguel 2 c'est pas possible. Où est la différence entre Choguel et Boubé? IBK et Assim, où est la différence? École Karamogo, au Jodo, nga auka Jenae, auka Nyemogo, Fomba ni rei dabi, Almudu ni dabi, Paita na dabi, aukara Gawade ou Jida ouka. Ou Jida ouka. Vous n'avez pas été prévoyant. Vous n'avez pas été analyste au départ, à mon avis. Vous auriez dû évaluer, analyser l'article 39. Est-ce que Moumeka dit à ma bonbon de Watiendo? On s'est servi de vous. Mais il n'est jamais trop tard pour se ressaisir. Il n'est jamais trop tard pour remonter la pente. Et les enseignants, je vous exhorte, je vous implore, je vous demande, ayez cabinet d'OTA. Nous dans l'article 39 c'est qu'à appliquer, qu'on voit côté, qu'on tient dalou débet dalou bi.
Choguel utilise l'argument de la directive de l'UEMOA. Choguel utilise l'argument de l'état de la trésorerie du Mali. Choguel utilise l'argument de la douane, de l'impôt et des domaines. Audibeta Mugoreta, qui va apporter la preuve contraire que douane me wari mindi, impôt me wari mindi, et domaine me wari mindi, ani jamana me wari misoro. Jamana be se article 39 supporté. Audibese kanani oye au bossi sa koda. No dara bebe tuwako. C'est ça. Maintenant, Make, Obeta Sanwara Ekol Beta, Otajila, Kalanteke, avec ce moment-là, Aouka Lutti va se retourner contre vous. Bangebo commencera à comment? À là-bas, ça va se retourner contre vous. Et Nadunkera, avec J. Aouka. Et moi, je vous exhorte, notre tien la tseka appliqué. Soyez les premiers à sortir dire aux enseignants que on a été dupé, on a été roulé dans la farine. On n'a pas été prévoyant. Après réflexion, article 39 c'est appliqué. Boubou avait raison. Boubou Tigani avait raison. Boakoroba ya fauye kate, kabese. Oh, Boadeni Hachim Bembi. Hachim a fait du Boakoroba. Shogel nana Boubou Koroba go kate sebi. Clair et net. Ate. Boubou kangalon tike. Boubou kangalon tike. Et Shogel fana go kate se. Boubou go kate se kake. Boubou go kate se kake. Shogel go kate se kake. Oh, aure kata usigi bisa. Ni seba beko chogo di kate se kake. Aseba bela kele ne chien foanye. To flabe yi dugo ana adam ne fusa go sorole ka chien fo. Uyan galon tike anye. Uyan nege anu yen galon fo laba ote kele ne. Uyan nege adam ne nga laba uye chien foanye. Ote kele. La ruse, la manipulation et la vérité c'est pas la même chose. Uyan nege adam ne laba uye chien foanye. Oh yemou fo adam ne laba. Est-ce que chien wa chien te? Boubou ko atese. Boubou ko atese. Shogel ko jamana tesa koro. O awra kata la jesansa. Est-ce que tient la jamana bese? Ni jamana bese ay bonne argument technique. Wallahi on va soutenir le combat. Maintenant tese femme tese ro kana kele kaka. Femme tese ro kana yere temps perdu aka. Awra école karamo de bo fo anya examana. Mais comment blay? École karamo kelo. Docteur Famba nous le dit. Almoudou nous le dit. Barthez nous le dit. Ni sujet dira auma. Munga no folo ikeuka. Ngani munga gele ni keuka tambe ba kasoro ima solution soro ima se ga noninge ibe zoro de moins soro. Commence toujours par les sujets les plus faciles. Ni tanto tura ka muntu ibike sujet difficile ka. Ni ma se ko nyina ba au moins soro les plus faciles au moins kon bibolo. C'est le réalisme. Les enseignants, je vous exhorte à appliquer ces principes-là dans la négociation. Mumbe se ka soro ayo nyini folo. Mumbe se ka soro bi ayo nyini. Ote kele baneo. Sini do rep se kana loi me se ka abroger bi mais loi rep se ka ta sinu bolo me shido no la au bolo de babo ce n'est qu'une loi. On adopte une loi aujourd'hui sini abse ka wuli ka boy sini ngene loi rebeta sini ngene do rep se ka wuli ka boy. L'abrogation d'une loi n'est pas l'abandon du combat, n'est pas l'abandon du poursuite des objectifs de l'amélioration des conditions des enseignants, mais il se trouve que dans le contexte actuel, est-ce que c'est réalisable, oui ou non? Au de folongan ko question posée folo moun folaka be di au moins est-ce que se wa tese na tese mu me ka fo o ya wa nyininga muna bi dafa mugula mun tese etigara on dia iba ngalon tiga nya parce qu'à cause de toi mta fanga militant ye kanya soro après na manyene wadu anga militant fo ka on ngalon tige ou bien mula boko ka kele ka jago ya amado mun tesoro. Voici, c'est ce que je demande à mon frère Fomba, à mon frère Almoud, à l'ensemble de mes frères et sœurs membres du syndicat des enseignants. Assumez-vous. Réfléchissez sur votre part de responsabilité dans tout ce qui s'est arrivé. Recourez. Sollicitez les services des spécialistes. Aure kauka argument forgé techniquement. Jusque-là, on discute sur l'argument avancé par Boubou. Jusque-là, jusque-là, Shogel le cas d'Aloubé. Ancien aurait cas d'Aloubé mouillé, car il y a coup de mon sa koro bien tessé. Na tessé ere foloka boka, assemblée ke, école Karamogo Mundira Ama, a cessé ka ke. Mais oui en négué.
Boubé ni Boubouya, Boubé ni Ibekaya Negen ka deuxième mandat. Sur quel côté c'était une décision politique et non une décision patriotique et républicaine. Sur ce, à la canson clignement, mercredi nata spécial 1 an du coup d'état. One love à vous tous.